Chérifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walimadɔn an y'o de fɔ kare o kare surafana tomi dun an bɛ fasodenw wele nin kɛnɛ belebele kan bi maaba saba de b'an bolo maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Sulemani Traoré président des bijoutiers collectifs rive droite Sulemani Traoré an b'i fo k'i walimadɔn folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Merci beaucoup Bukele k'aw fo ka walimadɔn ka malien den bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka président de la transition fo a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen ka an ka cɛkɔrɔba ɲuman yɛrɛ fo Bankɔnina a Cheikh Ousmane Cherif Madani Haidara a n'a ka denbaya sanumaba in donc ka malien den bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Ok, merci. Merci beaucoup i ni ce. Maa filanan o ye Basungalo Konate vice-président CDM collectif de base militaire. Donc mais folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma Basungalo. N bɛ Chérifula filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka maliden cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ sunkalo daminɛ min fana na n bɛ o foli kɛ sunkalo in a bɛna don hɛrɛ la a kun ka cɛ hɛrɛ la bato fɛn fɛn bɛna kɛ sunkalo in kɔnɔ yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen ladi jamana in Ala ka sabati Chérifula filɛbaga bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka maliden bɛɛ lajɛlen fo ka président de la transition fo ka transition in dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in Ala ka sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la. Ami, merci beaucoup monsieur Basungalo Konate. Maa sabanan o ye Adama Traoré président chambre des métiers du district de Bamako. Président, vraiment merci beaucoup. An y'i wele i nana nin kɛnɛ kan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Ala k'an bɛ sababa ma. Ami. N bɛ foli kɛ aw yɛrɛ la aw minnu miirila k'a dogo jamana ye bɛɛ ye ka bololabaarakɛlaw sen don bi sigi in na o ye foliko ye ka Chérifula bɛɛ fo ka lamɛnbagaw bɛɛ fo ka dugawu kɛ jamana ye. Inchallah. Vraiment merci beaucoup Aboubacar Traoré Infré Zanatigi folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Bukele an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagatinin na i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada sigilen kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ min ye Chérifula tele jabaranin kan ka se ka baro sigi jamana kɔnɔdenw ye u ka jamana kunkanko kibaruya la u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogoya min na Bukele diɲɛlatigɛ la n'i tugura dɔnnibaga kɔ san 3 a ma se ka mago dilan i ye a ma tɔgɔ d'i ma a ma jamu d'i ma i b'o ye k'o to ye sabula san 10 a bolola dabali tɛ se ka foyi k'i la. O kuma o ye zanaba ye bi dɛ. Bukele o la bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan o ye jamana kunkanko kibaruya dɔ ye bi bi in na jamana bɛ lahala jumɛn na an da bɛ don o la o kɔnɔna na min ye bolola baarakɛlaw fana ka ko bɛ lahala min na nin wagatinin na jamana n'a ta gɛlɛya bɛɛ an da bɛ don o fana la donc ka se ka a walawala bi su in na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a cogoya min na. D'accord, vraiment merci beaucoup Aboubacar. Donc bita n b'a daminɛ ni Adama Traoré comme ale ye ɲɛmɔgɔ de ye mais Adama ne ka ɲininkali fɔlɔ bɛ ten na métier yɛrɛ jɔn de ye bolokɛlaw ye. Bukele nin diyara n ye kosɛbɛ a ka di anw ye aw ka anw dɔn. Ok. Bololabaara Mali sariya la métier 100 ani métier 71 o de kun don. Sigiyɔrɔ kan métier joli? Mali sariya la métier sariya métier 100 ani métier 71 o de kun don. Ne kabi 2014 an taara code communautaire la a taara métier 400 ani kɔ la donc bololabaara comme tubabu b'a fɔ métier mɔgɔ o mɔgɔ ye métier kalan ka se a la i y'a kalan école la dɔ de y'i kalan la i ye faamuya sɔrɔ f'i yɛrɛ bɛ se ka dɔnniya di dɔ ma tubabu b'o de wele maître artisan an k'o ma ko baarakɛla jolen donc bi comme n y'a f'i ye métier 400 kɔ
nka tilalen don kulu branche 8 don ni ala sɔnna n'an donna a kɔnɔ an bɛ se ka walawala dɔɔni. D'accord. donc ni vas-y. anw yɛrɛ bolo ne ka jati la ni supasement bɛ diɲɛ la bololabaara de don. D'accord. Bokar, ni tɛ kɔrɔfɔ ye a donna détail kɔnɔ ka ɲɛfɔ n'o tɛmɛna ka bɔ sisan an bɛna ba sunkalo komi y'a fɔ cogo min na jamana bɛ bolo mun kan mais ba sunkalo tiɲɛ don i nali a diyara bɛɛ ye kuma cayalen don sisan an b'a fɛ k'a dɔn fana vice président CDM ni mun don hakilina nana cogo di aw fɛ de. Ok, i ka ɲininkali diyara n ye monsieur Traoré. CDM ye jɛkulu min sigira kabini san 2012 mais transition komi sɔrɔdasiw de bɛ fanga la sisan a yakubayara a dɔn na. CDM ye jɛkulu min sigilen don an ka golomasiri tabaw kɔkɔrɔ donni kama yaasa dingɛ min bɛ nantankolonw hakɛto bɛ kuma kan minnu ye civil ye ani sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kɛ miseli ye ka sɔrɔdasiw ni civiliw kala ɲɔgɔn na mɔgɔw kana siran sɔrɔdasiw ɲɛ barisa ni sɔrɔdasi bɛ bɔ du bɛɛ de kɔnɔ u bɛ bɔ civiliya de la ka kɛ sɔrɔdasi ye ka golomasiri ta k'a fɔ ko anw minnu bɛ civiliya la anw minnu bɛ bolola baara la anw minnu bɛ sɛnɛ la anw minnu bɛ nin ca fɛn fɛn na yaasa anw bɛ se k'o kɛ basigi ni lafiya kɔnɔ olu y'o nin di o de kama nka a ma faamu ni hali i dɔgɔ kɛra golomasiri taba ye a bɛ se k'a kɛ mɔgɔ dɔw b'u kɛ maa wɛrɛw ye alors que an dɔw de don CDM yɛrɛ sigikun filɛ yaasa golomasiri tabaw ani u badenw n'u sinjiw ka se ka ɲɔgɔn faamu k'a dɔn ko u ye fini ta yaasa ka sinjiw ni badenw de lakana CDM yɛrɛ sigikun filɛ wa an b'o baara de la transition in fana nalen an kɛlen bɛ transition in ɲɛ ani a bolo ani a da ye barisa anw ko k'an bɛ golomasiri tabaw kɔkɔrɔ don golomasiri tabaw de bɛ ɲɛmaya la sisan ni anw ma gɛrɛ olu la yaasa ka a dɔn jamanadenw hami ye min ye min ka ɲi jamanadenw ma min yɛrɛ ka ɲi transition in ma jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min anw bɛ o hokumu de kɔnɔ a fɔ anw b'o hokumu de kɔnɔ wa an bɛ ka camancɛ fanga in kɔkɔrɔ don n'o o de ye camancɛ fanga in ka dunun y'an ye u ka bala y'an ye u ka trompette y'an ye maa n'i ko k'i bɛ dankari camancɛ fanga in na kɛrɛnkɛrɛnna an ka golomasiri tabaw la yanni i ka se olu ma i bɛ CDM ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka se olu ma. D'accord. Bokar bi su na an ye don fɔ Basunkalo i kelen tɛ parce que bɛɛ b'a fɛ ka faamuyali sɔrɔ mais i da magara babuba caman na i y'a faamu dɛ donc taalen ɲɛ an bɛna ɲininkali kɛ fo k'i ka walawala parce que bɛɛ yɛrɛ t'a dɔn comme i y'a yira sisan on a bien compris an bɛna Sulemani e fan fɛ bon comme a y'a fɔ cogo min na sisan an b'a fɛ ka mun dɔn bi bi in na a yɛrɛ fɛ bijoutiers est-ce que aw protégenen don fanga la quoi. Alhamdulilayi rabbil alamin Bokele i ka nin question in diyara n ye il faut k'i waleɲuman dɔn Bokele nin question in a bɛ kuma caman fɔ dɛ. Ok. An ka nin baara in nous les bijoutiers actuellement an protégelen tɛ sur tous les plans. Ok. Gɛlɛya min b'anw kan a ka bon hakili ma a tɛ se ka fɔ yɛrɛ ka se a dan na donc n bɛ se ka dɔɔni dɔɔni f'i ye a secteur bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka gɛlɛya bibi na fɔlɔfɔlɔba ye min ye anw ne yamaruyalen don Mali kɔnɔ a sɛbɛnw b'an bolo carte professionnelle b'an bolo n'o ye transformation ye k'o kɛ jamana kɔnɔ donc ani ka bijou k'a feere ani ka tila k'a san o yamaruya b'anw ne bolo mais o sanni feere kɔnɔna la bijoutier bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la à la seconde. O ye gɛlɛya fɔlɔ ye ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la an filɛ yɔrɔ min na an ka bijoutier min bɛ kaso la président b'a kalama
dan t'a la sanni feere kɔnɔ donc k'a lajɛ protection dɔ ka se ka kɛ an fana ye kun jumɛn la pour que a ka ɲɛɲini k'a dɔn an b'a fɔ ko ni min ni kaso ka kan en réalité o ka taa kaso la mais ni min fɛnɛ ni kaso ma kan ne fɔ ka bɔ bɛn bɛ se ka kɛ min kɔnɔna la pour que ka o tigi kisi kaso ma o fɛnɛ ka kɛ parce que a tigilamɔgɔ bɛ taa kaso la i bɛ taa sɔrɔ n'a kun jɔlen don a kun bɛ ka baloli kɛ zone tɛ parce que maa min bɛ wuli ka se ni sonyɛlifɛn ye sannikɛla ma an b'a fɔ k'o de ye zon ye mais maa min bɛ sanni kɛ o t'a dɔn ko a sɛbɛnnen bɛ zon ten kan ko nin ye zon ye donc à la seconde an dun b'a ye minnu bolo an b'a feere olu de ma et puis jamana b'an yamaruya fɛnɛ sariya ma an yamaruya ka min kɛ an b'o fɛnɛ de kɛ parce que a bɛ sariya kɔnɔ ni sɛbɛn b'a tigi bolo i bɛ sanni kɛ ni sɛbɛn ye mais dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ bijou fɛnɛ bɛ san o ni sɛbɛn tɛ se anw ma mais sariya ma anw yamaruya k'a fɔ ni sɛbɛn t'a tigi bolo ani témoin de bɛ na n'a ni témoin nana témoin de b'a yamaruya k'a fɔ karisa tiɲɛ na nin bɛ ka n'a ka bijou min revend tiɲɛ yɛrɛ la a ta de don donc n'o sanna o kɔfɛ foyi man ka bɔ o la ni fɛn bɛ bɔ a la min nana feere kɛ o ni témoin de bɛ jɔ a kɔlɔlɔ kɔnɔ mais bibi na an ka maa min bijoutier min bɛ kaso la dan t'a la i b'a sɔrɔ a tigi dun ye wari sɔrɔ maa joli apprentissage joli bɛ yen nɔ apprenti joli bɛ yen a jɔlen don n'o ye o apprenti ninnu joli jɔlen don n'u ka denbaya ye donc o bɛ taa kaso la o y'o entreprise binnen jamana ka problème filɛ donc o ye kɔlɔlɔba fɔlɔ ye kɔlɔlɔba filanan ye min ye ne min da se min fɛnɛ ma a fɔra anw ye ko anw ye artisan ye a sɛbɛn bɛ anw bolo anw de yamaruyalen don ka artisanat n'a bɛ f'o ma ko valeur ajoutée ka sanu bɔ kuruya la ka transformer k'a kɛ masiri ye donc tubabukan na a bɛ f'o de ma ko valeur ajoutée ka dɔ fara fɛn valeur kan bon an yamaruyalen don o la en tant que bijoutier carte professionnelle b'an bolo a sɛbɛn b'an bolo magasin b'an bolo an b'a taxe ni impôt sara mais i b'a sɔrɔ maa wɛrɛw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ an ka bijou ta k'a falsifier ka don n'a ye jamana kɔnɔ butigi t'u bolo foyi t'u bolo u sigilen bɛ feere min kɛ artisan t'a kɛ donc o maa kelen bɛ se ka artisan 40 bila chômage la article bɛ yan nɔ la loi numéro 95/029 article 3 ici c'est artisan et artisan la personne professionnellement qualifiée qui exerce à titre individuel en son nom et pour son propre compte une activité artisanale, elle peut se faire aider par la famille des apprentis et ou des ouvriers. Vous voyez, article 4 est appelé maître artisan. Toute personne ayant une qualification professionnelle lui permettent de donner une formation appropriée ou être en mesure de faire donner cette formation par une autre personne à son service ayant les qualifications requises. Donc, ni article nous b'a fɔ k'a yira maa minnu bɛ réseau kan minnu bɛ nɔ ka na ni artisanw ka marchandise ye ka kɛ sababu ye k'u bila chômage la sariya kan ka se k'u ɲangi k'u bɔ baara in kɔnɔ sinon nin gɛlɛya belebelebaw de bɛ anw artisanw kan bi parce que i b'i ka butigi kɔnɔ i tɛ marché maa wɛrɛ bɛ k'a falsifier k'i sigi réseaux sociaux kan donc il faut que an k'an da don nin gɛlɛyaba belebelew la bi k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye. Voilà. Donc Bakar, kɔrɔfɔ tɛ. Siga t'o la. Ok, o b'a to n bɛ taa Basungalo fanfɛla la. Basungalo n bɛ ɲininkali min tɛnku e la. E yɛrɛ bolo jamana bɛ lahala min na bi in na est-ce que jamana kɔnɔdenw wasalen don? N bi i fo Tarawele ne yɛrɛ Konatelaka bɛ Tarawelelakaw cɛla bi. D'accord. N bɛna min fɔ ne bɛ se k'a fɔ n ko jamana kɔnɔdenw wasalen don. Cogo jumɛn? O ɲininkali diyara n ye. N'i y'a ye bonya ni karama fɛn bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ
ni bonya ni karama an bɛ misali ta du yɛrɛ kan ni dutigi bonyalen don ka karama k'a dɔn ko nin du kɔnɔ nin ko masina ko kolon tɛ kɛ nin du kɔnɔ nin dutigi tɛ sɔn nin ma o ye bonya dɔ ye o ye tanga ye jamanadenw kan fɔlɔ o bɛ Mali kan ko bɛ ko la o tɛ kɛ Mali la bi fɛn caman tun bɛ fɔ Mali ma fɔlɔ o tɛ fɔ Mali ma bi donc jamanadenw ka lawasa dɔ y'o ye fɔlɔ lakana ye fɛn bɛɛ lajɛlen sinsin bere n bɛ taa n ka sɛnɛ kɛ lafiya ni fɛn kɔnɔ lakana bɛ yen n bɛ taa n ka sanu faga fanda la hakilisigi kɔnɔ lakana bɛ yen n'o tɛ ni n tɛ se ka bɔ ni lakana tɛ yen n tɛ se ka taa fanda la n tɛ se ka taa wa kɔnɔ ka taa sɛnɛ kɛ o ye degun dɔ ye nka o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni fɔlɔ o min tun tɛ ka se ka kɛ o bɛ ka se ka kɛ n'i y'a ye jatigɛ wale tigilamɔgɔw u donnen bɛ fɛn dɔw la fɔlɔ u tun bɛ cogo min u bɛ ka taa bingali kɛ kariw ni fɛnw o b'a yira u fanga de dɔgɔyalen don u tun bɛ sɔrɔ min tun bɛ d'u ma o tigɛlen don donc u t'a dɔn u bɛ min kɛ tugun a kɛlen i n'a fɔ ni diden ou bien fɛn bɛ k'a yɛrɛ ɲini u bɛ o fɛnw de kɔnɔna la malidenw kana fɔ hali bi k'a fɔ ko insécurité waralen don o fɛn kɔnɔ insécurité fu de bɛ ka sira la jamanadenw kan ka u nisɔndiya n'o ye ni an bɔra yen n bɛ se ka min fɔ bi o ye dukɔnɔko ye furugufurugu misɛnnin ni fɛn minnu bɛ du kɔnɔna la o tɛ ban du kɔnɔ hali ni bonya ni karama bɛ yen o tɛ ban du kɔnɔ nka ni ji nɔgɔra ko ni fini nɔgɔra ji ni safinɛ bɛ fini ko ka jɛ mais ni ji nɔgɔra hakili de bɛ kɛ ka ji in fana sanuya donc an b'o hokumu de kɔnɔ sisan jamana in kɔnɔ an kan ka hakili de kɛ ka baara kɛ yaasa baaraba min kɛlen don Mali yangalen don cogo min jamana ɲɛmaaw bɛ fɛ ka taa ni jamana ninnu n bɛna AES kɔnɔ u bɛ fɛ ka taa ni jamana ninnu ye sira min kan yaasa o bɛ se ka nɔgɔya nka degun bɛɛ lajɛlen b'a dɔn foyi tɛ kɛ on gagne rien sans peine tubabu yɛrɛ ko ten o degun misɛnnin ninnu an k'olu yira ɲɔgɔn na ni hakili ɲuman ye an kan'o kɛ ni dusu ye ou bien k'o kɛ ni ɲagalaba ou bien k'o kɛ ni fɛn dɔ ye an ka kow dayira ɲɔgɔn na bonya ni karama kɔnɔ ka solution minnu mana kɛ yen k'olu fɔ bonya ni karama kɔnɔ yaasa jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka ta o kɔnɔ baara ka se ka kɛ jamana in u bɛ ka taa ni jamana in ye cogo min jamana ka se ka se yɔrɔ la n bɛ dan yen fɔlɔ. ok mais yanni n ka bɔ i la minnu fana b'a fɔ tuguni ko n'i ye jateminɛ kɛ baara kɔnɔna na i ko jamana kɔnɔdenw wasalen don donc dɔw b'a jira k'a fɔ yelen ko nasira ko gɛlɛya bɛ yen nɔ wa ko fanga min fana don on dirait jagoya fanga don parce que n'i kumara ko bin bɛ ka k'i kan i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ o fana la. jagoya fanga tɛ an kun degilen don fɛn dɔ la n y'o de fɔ kuma daminɛ na n ko bonya ni karama dutigi tɛ sɔn fɛn min ma fɔlɔ an kun bɛ bilalen b'an yɛrɛ ma cogo min i n'a fɔ dudenw bɛ yɛrɛ sagokɛ kɛ du kɔnɔ cogo min o de tɛ ka kɛ donc bonya ni karama bɛ dutigi kɛlen bɛ ka duden bɛɛ lajɛlen ka sariya yiri la du sariya ye nin ye i kan ka taama nin de kɔnɔ nin de ye ne ka du sariya ye yaasa bonya min dalen bɛ ne kan o bonya in tɔ bɛ se ka sinsin fo ne ka dudenw fana ka don n ka du sariya fɛ maaw tɛ k'o de faamu u bɛ k'o fɔ k'o ye jagoya fanga n bɛna mun fɔ n si ma bɛrɛ bɔ mais n b'a dɔn dans les années 80 o wagati ninnu na jamana farafinna n bɛna CEDEAO jamana caman kun maralen don sɔrɔdasiw fɛ a dɔw yɛrɛ taara ka tila ka na démocratiquement Mathieu Kérékou b'o la Buhari du Nigeria b'o la Buhari bɛ kɛ président ye wagati min
sɔrɔsiya a ka sɔrɔsiya tan kɔnɔna la Boko Haram kuma yakubaya i n'a fɔ a nana démocratiquement wagati o wagati donc sɔrɔsiw wagati bɛɛ an kan ka wagati bɛɛ na fanga bɛɛ wagati bɛɛ na fanga don ne bɛ se k'a fɔ ten donc jagoya fanga tɛ an kun degelen don fɛn minnu na o bɛ k'an lasegin ka na o de ma ne bɛ foli di Mali jeune denmisɛnninw ma fɔlɔ a bɛ fɔ de ko maakɔrɔw ka hakɛ to ko maakɔrɔ hakili bɛ denmisɛnnin ta dafa ayi maakɔrɔ hakili bɛ denmisɛnnin bilasira denmisɛnnin hakili bɛ maakɔrɔ ta dafa nka o sina de bɛ yen bi maakɔrɔw ka hakɛ to denmisɛnninw bɛ ka faamuyali kɛ denmisɛnninw tɛ ka don ko dɔw da fɛ maakɔrɔw bɛ ka ko dɔw kɛ denmisɛnninw sifinw yɛrɛ tɛ ka sɔn ko minnu ma bi o kɛlen bɛ ka ne kamana gan bi maakɔrɔw ka segin bulon kɔnɔ u ka denmisɛnninw lajɛ hali bi basi tɛ an bɛ tila ka segin nin ma Adama n bɛna e fanfɛla la e ye bolola baarakɛlaw olu ka ɲɛmaa ye bi bi in na jamana bɛ lahala min na e yɛrɛ b'a dɔn bolola baarakɛlaw jɔda ye fɛn jumɛn de ye jamana in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ basigi la Envire nin diyara n ye kosɛbɛ mais sani k'i ka question dafa n bɛ yamaruya ɲini ka Solomani dafa bijouterie ye artisanat de ye ko o ko n'a ka gɛlɛn i b'a sɔrɔ fɛn dɔ de b'a gɛlɛya bi a ye min fɔ tiɲɛ de don an ka bijoutier caman bɛ kaso la parce que u ye nɛgɛ kɔrɔlen san dɔ bolo o y'u ka baarakɛ fɛn de ye mais u b'a san mɔgɔ minnu bolo olu de nana dilan u bolo u ye muso minnu ka nɛgɛ dilan olu kelen de bɛ tila ka na feere u ma k'a b'a yɛlɛma donc o sanni feere de kɔnɔ u bɛ kungo sɔrɔ mais o ye wajibi de ye mun de bɛ se k'o bali n'an ye sanu bɔ ka dɔ feere ni dɔ tora yan bayɛlɛmalikɛlaw k'o sɔrɔ nɔgɔya la hakili la Mali bɛ laɲini min na bi o y'o de ye k'an ka kɛ an yɛrɛ ye wa fɛɛrɛ t'a la ni bololabaara tɛ dɛ misali la yiri bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na yan mais Ivoirien ka mako min bɛ yiri la o bɔlen kɔ a la a tɔ de bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ yiri bɛ bɔ Benin ka na yan Beninkaw ta magoɲɛta bɔlen kɔ a la moi je crois que o ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ fana sanuko la ka dɔ to production nationale kama wa mɔgɔ minnu n'a ka kan komi Solo y'a fɔ sariya bɛ mɔgɔ minnu reconi a ka nɔgɔya olu ye mɔgɔw tɛ min faamu sanu bɛ bɔ bɔgɔ min na nɔgɔ min bɛ fili warijɛ bɛ b'o de la donc an ka laɲiniba dɔ ye o nɔgɔ in dɛ o fana ka to yan warijɛ bɛ b'o de la nɔgɔ min bɛ bɔ sanu na o de bɛ kɛ warijɛ ye an bɛ taa min lafili walima a bɛ di dɔw ma u bɛ taa n'a ye ka tila ka taa kɛ warijɛ ye an bɛ taa san olu bolo ka na mise en valeur kɛ a la ka tila ka jago donc o kun ye Solomani ka kuma dafa ye maintenant an bɛ Konate fo k'a fɔ a ye olu ka tɔnden hali mun tɛ t'u ka yɔrɔ na o bɛɛ y'u ka tɔnden ye n'i y'an bɛ sunɔgɔ an lakananen de don an bɛ foli k'u ye mais bololabaarakɛlaw ni stabilité bɛ yen bi kusi min kan ka fo o de bololabaarakɛlaw ye bokele infiré i bɛ taa yɔrɔ min na ka taa métier kalanna mɔgɔ 25 sɔrɔ mɔgɔ kelen bolo i t'a sɔrɔ yɔrɔ si ni artisanat tɛ i bɛ don atelier menuiserie kɔnɔ i bɛ paranti 20 i bɛ don bijouterie kɔnɔ i b'a sɔrɔ paranti 10 kɔ i bɛ don atelier taillerie kɔnɔ i b'a sɔrɔ paranti
en tout cas la stabilité pour que denmisɛnninw kana sira jugu dɔw minɛ ne hakili la artisanat bɛ jɔyɔrɔba fa o la mais halisa an bɛ waati min kɔnɔ a ka gɛlɛn musala t'o la dɛ wagati ka gɛlɛn mais mɔgɔ minnu ala y'an kalifa don mɔgɔ minnu na u ko an ka an dege gɛlɛya la ko gɛlɛya de kɔ ye hɛrɛ ye mais waati dɔw a bɛ bɛn bilasirali ni accompagnement ka kɛ a la an ka laɲini n'i ko k'i dɛmɛ très généralement mali la wari de bɛ ye dɛmɛ bɛ tɛ wari ye dɛ ka adamaden bilasira ni hakili kuraw ye a bɛɛ b'a ye réseau kan dɔw b'u débrouiller ka fɛn dɔ dilan min bɛ courant di a bɛ baara kɛ a y'a caman ye artisanat kɔnɔ n'u bɛ kelen dilan n'i y'olu dɛmɛ u ka caman dilan o bɛ belebeleba bɔ an ka courant ko gɛlɛya la bi hakili la muɲu ɲinina bɛɛ fɛ bɛɛ muɲuna n'o tɛ ni tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ kan courant ko sira fɛ bi bololabaarakɛlaw ka degun ka bɔ a la parce que fɛn o fɛn bɛ baara kɛ ni courant ye foyi wɛrɛ t'i bolo k'a remplacer o an b'an débrouiller de mais an b'a fɔ faamaw ye artisanat tɛ anw ye dilannikɛlaw de ye n'anw bɛ baara sɔrɔ k'a kɛ ka baara moyen di anw ma an tɛ foyi wɛrɛ la an y'a ye technologie avancelen don groupe dɔw bɛ yen sisan u tɛ mankan bɔ angilɛrilamaw bɛ yen bamakɔ commerçants bɛ ka na n'a ye n'i y'o caman ɲini k'o di anw ma nɔgɔya la o ye dɛmɛ belebele ye n'i y'o ɲini k'a di aw ma nɔgɔya la État k'a san État sisan k'a ɲini k'a di k'a di anw ma nɔgɔya la a ka ca la hali an bɛ waati min na kuranko la n'o gɛlɛya banna o yɛrɛ bɛ kɛ fura ye ka dɔ bɔ EDM yɛrɛ ka kuran consommé ta la parce que o b'a sɔrɔ mɔgɔw degera ko wɛrɛ la mɔgɔ tɛ kalan nɔgɔya kɔnɔ ni adamaden kalannen dɔrɔn gɛlɛya de nana gɛlɛya de kɔnɔ mɔgɔ bɛ kalan mais ni farati ma kɛ o gɛlɛya fana kɔnɔ mɔgɔ bɛ se adamaden bɛ se ka falen donc an kɔni ka laɲini de ye bo kelen anw ka ca bɛɛ ye n b'a fɔ n bɛ segin a kan ko si foyi tɛ mali kɔnɔ mun bɛ bololabaara hakɛ bɔ c'est très simple a b'aw jate da dɔn kojugu c'est très simple burusi kɔnɔ mɔgɔ min ka baara ye cikɛ ye ni cikɛ banna sani samiya kura ka jɔ u bɛ mun kɛ olu kelen de b'u ka so jɔ o waati bololabaarakɛlaw don olu kelen de b'u ka dabaw dilan o wagati bololabaarakɛlaw don olu kelen de b'u ka bijoux dilan o wagati bololabaarakɛlaw don tubabukan na an b'a fɔ olu ma ko artisan saisonnier wa artisanat cadrelen don dɛ mɔgɔw b'a fɔ cogo min ko secteur informel c'est loin de là c'est bien structuré avec une loi c'est-à-dire siga si tɛ a la mais baara min kalifalen don an na u k'a sɛbɛkɔrɔ kalifa an na ka moyen di an ma mankan bɛ ban pewu parce que an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnnin kana sɔrɔ min tɛ se ko dɔ la o bɛ jamana dɛmɛ de o tɛ jamana contrôler dɛ ala sababu ye b'a la kuma faamuna Sulemani n bɛna e fɛnɛ fanfɛla la Bijico i da don aw ka gɛlɛya dɔw la gɛlɛya dɔw bɛ aw baara ɲɔgɔn dɔw kan mais min ɲininkali min kɛ bi in na Bijico yɛrɛ bɛ lahala jumɛn na o gɛlɛya in kɔfɛ jamana in kɔnɔ bi in na bon alhamdulilah frère k'i fo k'i waleɲuman dɔn donc Bijico bɛ lahalaya min na bi in na vraiment a ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ parce que président bɔra k'a fɔ cogo min na bɛɛ b'a kalama ko an bɛ waati min na sisan a ka gɛlɛn bɛɛ b'o kalama donc kuranko ta sababu yɛrɛ y'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc a kɛra sababu ye ka caman bɔ production na mais anw yɛrɛ sɔnnen don a ma k'a dɔn ko gɛlɛya min don maa kelen ka gɛlɛya laɲininen tɛ donc gɛlɛya min fɛnɛ don k'a fɔ k'a bɛ ta ka bɔ yen yɔrɔnin kelen o fɛn tɛ donc gɛlɛya min don donc n'i ye se kɛ président de la transition yɛrɛ bi bi na n'a se b'a ye a b'a ta de ka bɔ maliyɛndenw kan anw yɛrɛ dalen b'o la
donc o kosɔn an bɛ min f'u ɲɛna n'o ye anw yɛrɛ ka hakilina solution ye i n'a fɔ président bɔra ka min fɔ nin ye donc u k'a lajɛ ka se ka solution dɔ kɛ an bolola baarakɛlaw ye n'o ye an transformateur ye an ka fɛn bɛɛ bɛ an ka dilanni in de la an ka bamayɛlɛmali in de la donc n'o jɔra i b'a sɔrɔ magasin min yɛrɛ bɛ e bolo o juru bɛ yɛlɛ i la donc a dɔ la yɛrɛ i b'a sɔrɔ e ka nasɔngɔ yɛrɛ e tɛ sɔrɔ k'o di kuma tɛ sotigi yɛrɛ ka so sara ma i b'a dɔn a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bon ne kɔni ka hakilina ye min ye o ne ka hakilina personnel ye ne ye min jateminɛ an filɛ waati min na i b'a fɔ sisan donc pour que ka se ka nin waati in latɛmɛ bɛɛ de bɛ lajɛ maliyɛn den bɛɛ de bɛ kɛ kelen ye nin waati in na mɔgɔw ka se tɛ kelen ye bon minnu b'a lajɛ vraiment nin waati dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu ka se élevé n'o ka tɛmɛ dɔw kan bon État fɛnɛ k'a lajɛ mɔgɔw ka yeta ye min ye o ye panneau de ye sisan mais panneau fɛnɛ bɛɛ tɛ se k'a san a da ka gɛlɛn bon minnu bɛ se ka panneau san ne ta sera ka na ni panneau ye ka dɔ bɔ a da la pour que olu ka se ka firi panneau kan k'a san olu ka bɔ EDM kan ka yɛlɛma panneau kan donc o kɛ sababu ye secteur minnu bɛ yen ni panneau se t'olu ye EDM bɛ d'olu ma donc o ye ne yɛrɛ ka hakilina ye ne ye min recherche kɛ min bɛ se ka an dɛmɛ kosɛbɛ parce que n'o o kɔni tɛ ne bolo a ma nɔgɔn donc ni waati dɔ carré dɔ quartier dɔw bɛ yen nɔ i t'a sɔrɔ a setigiw ka ca kosɛbɛ olu bɛ se ka jɛ ka panneau san k'a dɔn waati min na bɛɛ se bɛ gɛlɛya la quoi gɛlɛya mana na bɛɛ kan k'i seko kɛ an bɛ se ka solution jumɛn de kɛ ka bɔ a kɔnɔ e se ye min ye n'o y'o t'i kun ko bɔ wa nin de kan ka kɛ a bɔcogoya bɛ gɛlɛya dɛ i se ye min ye e se ye panneau de ye e ka panneau ta e ka bɔ e ka jɛ EDM k'o waati o moment la e ka consommation o bɛ di maa wɛrɛ ma se tɛ min ye je pense que o de ye ne ka solution ye solution personnelle ye voilà. Ok Bokar n hakili la k'a fɔ bi su in na bɛɛ bɛ faamuyali sɔrɔ la mais ne bɛna Basunkalo fan fɛ Basunkalo i b'a dɔn ɲininkali diyagoya don parce que n'a fɔra mɔgɔ ɲɛna ko CDM k'o bɛ plateau kan o ko tɔn bɛ ka faamuyali caman sɔrɔ parce que kuma don dɛ an b'a ye souvent a b'a fɔ cogo di a tɔgɔ ma di voilà fan bɛɛ a tɔgɔ ma di parce que mun b'a fɔra a tɔgɔ ma di ni an b'a ye hali ni ko dɔ bɛ yen ko non CDM ka plainte don i y'a faamu CDM ka plainte i ka kuma na i y'a jira k'a fɔ ko k'a bɛ sɔrɔsiw soutenir mais ni mɔgɔ ma sɔn o bɛ aw ye o ɲɛ i y'a faamu sisan mais an y'a ye ka plainte ninnu dɔw b'o yɛrɛ ɲininka la nin na quoi a yɛrɛ bɛ mun yɛrɛ de nɔfɛ a bɛ mun yɛrɛ de kɔ dɛ parce que karisa ni karisa bɛ ɲɔgɔn na an b'a yɛrɛ min na dɔrɔn ko non ko CDM taara ka taa plainte don yala est ce que deal dɔ tɛ an ni faama ninnu cɛ wa. ok Traoré n b'i fɔ i ka o ɲininkali la yanni n k'i ka o ɲininkali jaabi n bɛna monsieur Traoré ka kuma dɔ sɔnji la min ye bololabaara kan bololabaara kan ka dɛmɛ a y'a fɔ cogo min sɛnɛkɛla ni samiya banna a bɛ min kɛ o ye fɛn ye ekɔliden fana ni ekɔli bila la ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne ka ekɔli kun bɛ na tiɲɛ tailleur sababu la ekɔli kun mana bila n bɛ taa tailleur kɛ fo ka se finikala la kosɛbɛ n ye wari sɔrɔ daminɛ la donc o ye fɛnba de ye n'ala ni kira sɔnna n b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw bololabaara kalanyɔrɔw bɛ yen n b'a dɔn u bɛ na u hakili to ni secteur u bɛ na hakili to secteur bɛɛ la mais bololabaarakɛlaw fana n b'a dɔn u bɛ n'u hakili t'u la kosɛbɛ parce que a bɛ caman ta denw la donc o kɔrɔ ye ko sisan a ye ɲɛfɔli kɛ donc Basunkalo ɲɛna o kɔrɔ ye ko a bɛna se a se yɔrɔ la voilà donc u bɛ télé lajɛ u b'a ye bololabaara kan ka dɛmɛ parce que a bɛ caman bɔ chômage la a b'a to kɛrɛfɛden bɛ dɔgɔya d'accord voilà bon maintenant an bɛna kuma di ma o y'a faamu mais faut que an bɛ insister mun kan ne yɛrɛ ta faut que ɲininkali ka kan ka kɛ plainte CDM ka plainte cayara i y'a faamu sisan voilà an b'a fɛ ka faamuyali caman de sɔrɔ n y'o de fɔ n k'anw bɛ fɛ transition in ka ɲa de e bɛ se ka plainte kɛ Traoré bɛ se k'a kɛ n'i ye fɛn fɛn an b'an sigi de an bɛ kow de lajɛ n'an y'a ye nin fɛn min bɛ ka kɛ nin n'an ye nin to yen ni nin taara a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye jamana marabagaw ma a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye transition in ma donc ni anw y'a ye anw ka droit don i n'a fɔ hali ni CDM tɛ ne ka droit don n bɛ se ka taa kiiriso la k'a fɔ ne ye nin ye an bɛ dénonciation
k'a fɔ an ye nin ye nin filɛ nin mais k'a fɔ k'an bɛ taa baga mɔgɔ ma karisa man di n ye karisa kunkolo man di n ye nin kɛ la anw ta t'o ye ni kulu bɛ yen bi min bɛ fɛ ka jamanadenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ CDM don anw ka journée citoyenne dɔ kɛra kɔsa in na le 3 mars anw ye mɔgɔ invité n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ k'a ye ko ni CDM ye nin invité a tɛ na n b'a tigi fo k'a karamaya Kawujim a y'an ka bonya jaabi a taara an ka journée citoyenne na Kawujim taara an ka kɛnɛ kan donc anw tɛ dan wari o fɛn tɛ anw bolo n'anw ye min ye n'an man ɲi an b'a fɔ mais mɔgɔw kɛlen bɛ k'o de kɛ bɛɛ bɛ se k'a kɛ anw ko k'an bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ n y'o de fɔ kuma daminɛ na n'i ko k'i bɛ maa min dɛmɛ n'a bɛ baara la n'i ye fɛn min bɛ se ka na senkɔrɔla ɲagasa fɛn min bɛ se ka na kɛ kɔlɔlɔ ye a ka fɛn ma i b'o ɲɛfɔ ni a kan ka sariya an bɛ taa sariya de fɛn kan an tɛ taa n'a tigi ye yɔrɔ wɛrɛw an bɛ taa sariya de a yira sariya de la donc ni sariyatigiw y'a dɔn nin ko min filɛ nin ninnu ye nin min fɔ tiɲɛ b'u bolo donc ni n'a fɛn na a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye jamana ma u b'a lajɛ ni fɛn min fana man ka kɛ n'o fana fɛn u b'o fɛ anw ka plainte caman filɛ nin an bɛ taa n'a dɔw ye a caman u b'an lasegin ni a dɔw ye nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye voilà parce que ni ma kuma ten u bɛ an lasegin n'a ye communicatif fɛn na ne yɛrɛ taara ne ni n tɛna a tigi tɔgɔ fɔ yan nɔ a tigi n'a bɛ télé lajɛ a b'a dɔn u ye ne lasegin ni n ka plainte ye k'i lasegin ni ka plainte ye k'a fɔ ko non nin ma se nin na nin tan dɔ a y'a ye tan mais tan de don mais o jumɛn ye par exemple là plainte de kun don parce que a tigi ye dénonciation de kɛ fɛn dɔw de fɔ accusation anw yɛrɛ bolo o de kun don an ka golomasiri tabaw kan donc monsieur Songalo n'i y'i faamu sisan an bɛna ɲɔgɔn faamu aw ka tɔn nin c'est-à-dire que c'est soutenir rien que les militaires. C'est pas seulement les militaires, mais à 70%, c'est les militaires. C'est les militaires, ouais. 600, en gros, Djamana de Fana. Djamana ka tanye en bodo kono. Donc, autorité de la transition, Mao, ni ma fait mɔgɔ de la ka fɛn kɛ n bɛ n'o fana fɔ premier ministre a yɛrɛ ka tɔn mɔgɔ dɔ kun don a tigi ye kuma kuntan fɔ a ma un certain Tangara foyi kun ma bɔ a la anw tilala k'a fɔ n ko ja n ko nin tigi ye super homme ye n ko nin bɛ fɛn fɔ premier ministre ma fɛn tɛ b'o la u y'a tigi minɛ u tilala k'a tigi a jate minɛ tiɲɛ b'an bolo u y'a tigi minɛ k'a don bɛrɛ la premier ministre tɛ sɔrɔ se o. Donc ça veut dire que n'an ye a ka tɔn n y'o de f'i ɲɛna nka n'an ye fɛn min ye n'a man ɲi n'a bɛ se ka na kɛ kɔlɔlɔ n y'o de fɔ kuma daminɛ la anw b'o de fɔ mais an ka fɛn base kɔni kulu tɔgɔ b'o de yira o le collectif pour la défense des militaires mais n'an ye fɛn min ye parce que sɔrɔsiw ni civil n y'o de fɔ kabiri kuma daminɛ na k'an bɛ fɛ civil o sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen ka don ɲɔgɔn na ka kɛ kelen ye jamana ka taa ɲɛ. tiɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jamana ka taa jamana ka jɔ. donc aw b'aw sigi ka réseau lajɛ aw bɛ fɛn bɛɛ lajɛ. an bɛ fɛn bɛɛ jateminɛ donc ni min bɔra dɔrɔn n'aw y'a ye k'a fɔ ko nin tɛ tali kɛ jamana taɲɛ la dɔrɔn aw bɛ. jamana a kɛra faransi ye o a kɛra fɛn donna comment an ye plainte don yanni n bɛ n'o de f'i ɲɛna 2012 u bɔra k'a fɔ 2012 tɛ fɛn wagati u bɔra Nations Unies bɔra wagati dɔ la k'a fɔ ko y a des généraux militaires milliardaires. o kun ye kun de yaasa ka dugumamɔgɔw ni sanfɛmɔgɔw u bila u kari ɲɔgɔn na anw ye plainte don Nations Unies kama. mini Nations Unies kelen na o fɛn bɔlen u kun ye généraux mun tɔgɔ kɛ papier kɔnɔ an ye avocat ta o de la n y'a fɔ n ko y'a sɔrɔ CDM ma dɔn transition in kɔnɔna la CDM dɔn. voilà parce que voilà i y'a fɔ voilà parce que 2012 a kun dɔnlen tɛ bon maintenant ne y'a bila an kun na a kun dɔn tɛ donc on voit que kɔsani ninnu la a sinna ka fɔ sɔrɔsiw de bɛ fanga la. donc sɔrɔsiw de o kɔrɔ sɛbɛn k'a puye de quoi. anw bɛ k'u kɔkɔrɔ dɔn jagoya an bɛ ye parce que an bɛ ka mɔgɔ minnu kɔkɔrɔ don olu bɛ sanfɛ anw tɛ fɛ jamanadenw ka tigɛ olu la u ka jamana in jɔ i n'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ jamana in ka taa ɲɛ cogo min. mais depuis nin nana a ye plainte joli ɲɔgɔnna don. anw ma plainte ne tɛ se k'o fɛ mɔgɔ caman fana ye plainte wɛrɛw don CDM dɔrɔn ma plainte don
waati dɔ kɛra plainte donna mɔgɔw kama ya fɔ mɔgɔw tun bɛ ka dimi k'a fɔ ko mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ ka transition soutenir ko bɛ ka fɛ transition bɛ ka baara kɛ tiɲɛ de kan mɔgɔ dɔw tun bɛ ka fɛ ko olu bɛ ka transition dɛmɛ ko olu welela k'u don bɛrɛ la u tɛ ka fankelen ma kɛ dɛ ni min man ɲi hali ni anw minnu bɛ k'u dɛmɛ n'aw ye ko kɛ n'a ma ɲi mais monsieur est-ce que plainte dira ka don aw kan wa plainte non bɛɛ ka droit don ne tɛna se k'o fɔ n'a ye mɔgɔ min ja n'a ye ko kolon kɛ don o tigi ka taa a ka plainte don anw t'o ko la sariya de bɛ sariya la ne b'a dɔn aw bɛ fɛ ka na yɔrɔ min anw tɛ bagala mɔgɔ si ma aw bɛ fɛ ka fɛn min ɲɛdɔn kiri bɛ yen kiriso bɛ yen aw bɛ taa ɲininkali kɛ yen non n'i y'a ye an bɛ ɲininkali kɛ min ye plainte joli don kiriso de bɛ se ka o ɲɛfɔ aw ɲɛna parce que a ka plainte ninnu fɛn mana don c'est toujours positif aw de tɔgɔ bɛ fɔ c'est toujours positif c'est pas positif n bɛ n'o de f'i ɲɛna ne humiliera communicate tribunal la en tant que vice président i bɛ se ka taa ɲininkali kɛ i y'a fɔ en tant que vice président k'an labɔ kɛnɛma avec un certain Alfuseni Gindo kuma de bɛ na ni kuma ye ne labɔra kɛnɛma k'an la humilier président descendre ko n ka bɔ peut-être ka tila k'o lamɛn ka ne labɔ kɛnɛma aw kana fɛn bɛɛ kɛ fɛn ye k'a fɔ ko CDM ka fɛn ne humiliera ye communicate la mɔgɔ minnu u bɛɛ b'a kalama donc Bokar c'est pour dire que bisu na k'a fɔ ko kiri bɛ ka essayer k'a fɔ ko ka ko ja CDM na non n'u ye min ye ni kiri de sariya dɔnnaw de don n'u y'a dɔn min bɛ sariya kɔnɔ u bɛ baara ko kan ni min tɛ sariya kɔnɔ u b'o fana fɔ k'a fɔ ko CDM ka plainte bɛɛ bɛ tɛmɛ ten tɔ non je suis pas d'accord. Ok, donc Bokar, c'est ça il dit là, ce soir là vraiment monsieur Basungalo, on te remercie encore parce que iningalini jagoya do anga parce que il va faire même concerné là ko do faire donc nganga libérer amla bomu kala madro ko ko CDM ka plainte ko kala sobu ka signo otiki il y a comme ça donc dans CDM là quels sont ceux qui sont dedans maintenant dado au fait na yo mi fo ne bon be fait ka o tien ni o fin don o kata tribunal la o kata kiri bunga bo bolokan ni be fait ka tien do o fait na ni min talen do plainte do ou bien ni min kelen do yino nous tara tribunal la o bo jadi soroy d'accord ok mais donc si ça anya yi aka IFM ba mu ke parler kono il y a femme si ça ma go citoyenneté mais on voit un mot chemin mais quels sont ceux qui sont dans c'est que politique ko tarade ni o de fonga on be fait ka bere fara nyoko kan ni ka ujim ta exemple mais il a lui c'est il a été comme un invité oui adura aka CDM amado CDM na de akana parce que on be fait citoyenneté be ko ni ba de citoyenneté mi journée citoyenne citoyenneté o ye jamana bela jelen kan ka fenke donc an ye bɛɛ wele o de hokumu kɔnɔ ok an ye bɛɛ wele o de hokumu kɔnɔ n'o tɛ k'a fɔ ko ka dossier ni a y'a fɔ sisan CDM olu caman bɛ yen bon hali ni mɔgɔ minnu t'a kɔnɔ n'an ka hakilina in a tigi b'a yɛrɛ ye an ka hakilina kɔnɔ o ye CDM tɔn de dɔ. ok d'accord donc Bokar on va revenir vraiment on le remercie beaucoup parce que ni ma tout bouché t'a dɔn donc vraiment a ye ɲininka i ye explication mun di mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ. parce que mɔgɔw bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn. voilà mais i kuma bɛ ka kuma dɔ fɔra dɔ la an bɛ kuma di ma. n diyara ye Bukele jamana bɛɛ b'i jɔyɔrɔ de k'a la mais ni fiɲɛ wulila bɛɛ b'i kundonni minɛ. o tiɲɛ. n y'a fɔ n'a fɔra k'an ka k'an yɛrɛ ye fo ka baara de di bayɛlɛmalikɛlaw ma o ye anw artisanw de ye mais même marché public setigiw de b'a ta ka sous-traiter anw ma domaine bɛɛ la. mais o bɛ se ka kɛ cogo di. a bɛ kɛ cogo min na. voilà parce que faut k'i ka walawala n ye a bɔnna ne ka hakili ma quoi. condition min b'a to n'i bɛ se ka marché public kɛ i b'a sɔrɔ min bɛ se o t'o critère rempli misali la pour que i ka marché public sɔrɔ f'i ka kɛ impôt réel la i ka déclaration mensuelle kɛ kalo saba o kalo saba i ka quittance fiscale bɔ
o de ye jamana ka sariya ye pour que i ka se ka bɔ marché nɔfɛ. N b'aw bali k'o kɛ. N b'aw bali k'o kɛ. Dɔw b'a kɛ o mais minnu bɛ se les plupart o moyen tɛ olu ye. maintenant an ye laɲini dɔ kɛ sariya dɔw taara k'a fɔ ni mɔgɔ ye marché ta ka sous-traiter i ma ne ka kɛta ye 35% sɔrɔ marché kan ka bɔ a tigi in bolo ka d'i ma maa ma deli ka gagner mɔgɔ si contrôle o la donc an ye laɲini min kɛ o de ye marché ka éclater mɔgɔ kɔni kana marché sɔrɔ i tɛ impôt sara sariya si tɛ jɛ n'o ye mais i bɛ hakɛ min sara a kɛra impôt synthétique ye o a kɛra réel simplifié ye o e ka sarata ni marché hakɛ min ka kan o ka d'i ma a bɛ ala lamini jamana dɔw la o tɛ jamana tɔgɔ fɔ kɛ donc a bɛ kɛ sababu ye sɔrɔ bɛ munumunu yan mais n'a kɛra sanfɛta ye ani k'a délai surunya o de b'a to ni setigiw b'a ta ka taa san kɔfɛ anw ɲɔgɔn dɔw bolo parce que i b'a sɔrɔ dɔ bɛ se ka fɛn 1000 dilan tile kelen mais anw fɛ yan n'an caman ma jɛ a la an tɛ se k'a dilan donc ninnu de ye fɛnw ye hakili kan ka to min na bɛɛ b'a dɔn client bɛɛ la belebele o ye état de ye se de bɛ état ye ka tɛmɛ bɛɛ kan a ka ca la n'i bɛ baara kɛ état fɛ état mago in dɛ an b'a fɛ ka dɔ k'o de la k'a dɔn k'an bɛ yan wa an bɛ se dɛ état mago bɛ meuble fɛn o fɛn na an bɛ se k'a dilan a nɛgɛma fara a yirima kan bolimafɛn fɛn o fɛn b'u bolo an bɛ se k'a labɛn fini min ka d'u ye k'a don ka ɲɛ an ka sariya laadala finiw na a bɛɛ ɲɛ b'a la déjà an bɛ se k'o kɛ donc comme a sera an yɛrɛ ka jɔ an yɛrɛ ye an ni rôle min ka kan hakili ka to a la o ka di an ma an k'o rôle jouer ani denmisɛnninw Bokele Mali denmisɛnninw tɛ baara kɛ dɛ wa jamana tɛ jɔ ni baara ma kɛ dɛ an ka kɛ an yɛrɛ ye baara de bɛ se k'a kɛ dɛ denmisɛnninw tɛ baara fɛ o misaliya ye jumɛn ye i y'a fɔ sisan Konate ko métier kalan école-sow bɛ yen mɔgɔw bɛ taa wagati de la tɛmɛ u tɛ métier in fɛ koyi u bɛ taa wagati de la tɛmɛ yen e ka taa n boloma fɛngɛ quoi ka taa ko wɛrɛ kɛ misali la esika la menuiserie bois bɛ kalan yen frigo dilan bɛ kalan yen mécanique générale bɛ kalan yen construction métallique bɛ kalan yen maçonnerie bɛ kalan yen mais Bokele ng'olu bɛ tila o métier kalan de la ka taa te wulida la olu fana ye jeune diplômé ye an tɛ dɔw wajibi u ye kalan min kɛ u k'o baara kɛ mais n'o baara tɛ yen dun o bɛ yen o baara bɛ créer de o donc baara de bɛ créer baara bɛ créer de o mɔgɔ min ye dessin bâtiment kalan se b'i fa ye a fɔ a k'a ka so dɔ dabila goudron da la dɔrɔn ka tabali san i ye i bɛ marché sɔrɔ da la ye wa jamana fana ka hakilina initiative privée accompagné k'a accompagné bi ma ne bila artisanat n ye baara kɛ promotion de kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ jamana in ko ladɔn mérite national bɛ n bolo ne tɔɲɔgɔn dɔ bɛ CNT la ale de kɛra sababu ye ka taa ne ye RISI la 2012 Saint-Pétersbourg an taara musée min kɔnɔ ni fɛn kɔrɔ ni artisanat minɛnw bɛ feere yen o musée tun bɛ san 300 ni san 20 na 2012 mais o ni sisan cɛ an taara ni artisanw ye siɲɛ 2 ka taa foire kɛ RISI la k'a sɔrɔ an bɛ wagati min na sisan an ma se o ma dɛ donc an ye baara dɔw ye an tɛ baara mun jate yan ni o kɛbaga ye fɛntigi ye donc ni ne ko dɛmɛ bɛ tɛ wariko ye jɛɲɔgɔnw bɛ jamana la jɛɲɔgɔn kuraw b'u la a ka di anw ye anw ka yira o jɛɲɔgɔn kuraw fana na
an ka échanger. D'accord, moi je pense que avec Basungalo Konaté, je pense qu'il y a Basungalo Konaté, voilà. Donc à bien assez à ce rôle là, le Basungalo, donc je pense que bien tout voilà, il y a voilà, d'accord, OK. Voilà. Donc oui, c'est vas-y. OK, Bukele, ne tu m'as fait ka dafali doké. Ouais. Donc nous est présent et comment me faut pour ka kuma son dila. Bon bibina an ye jateminɛ min kɛ mais ça n'a jateminɛ kɛ o kuma bɛ k'i ɲininka yɔrɔ dɔ la e ko k'a ka mɔgɔ dɔ bɛ yen ko o bɛ n'o minɛ o bɛ taa n'o kaso la sisan o yɔrɔnin ye o ma fɛn na reselɛriw a yɛrɛ b'a dɔn k'a ye bijoutier ye o bon n'o bɛna fɛn feere prix mun na est ce que a b'o san o prix kɛnɛ b'a ta n'o ko nin bɔra yɔrɔ min na. Bien sûr prix de bɛ prix de base de don prix bɛ yen nɔ i b'a dɔn fo un consommateur kan ka protéger ka transformateur fana protéger à des côtés. Jamana kan ka dɔ ta i kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ se ka fɔ sɔrɔ. Jamana kan ka hakili to o de la pourquoi o bɛ se ka kɛ cogo di an transformateur k'an protéger consommateur fana k'u fana protéger u bɛ nafolo min don u ka fɛngɛw la o bɛ se ka kɛ cogo di donc an ka minɛn fanba bi bi in na gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min y'a fɔ a bɛ don o kɔnɔ n'o ye importation ye sanu min pour que e ka se k'a sɔrɔ a bɛ bɔ kɔfɛ de a bɛ na di e ma pour que e ka se ka sanu client wɛrɛ nana ka commande kɛ e fɛ e ka sanu sɔrɔ k'a transformer f'e k'i sigi ka sanu kɔrɔ wɛrɛ de nali kɔnɔ o kana feere e ma kuma sulu dan de don aujourd'hui comptoir d'approvisionnement tɛ an bolo. Il te faut un comptoir d'approvisionnement ici. Donc, comptoir bijoutier bela jelen klobene la. Comptoir T en bijoutier au boulot. Je parle au nom de tous les bijoutiers du Mali aujourd'hui. Mais c'est qu'à fond, comptoir T, au gɛlɛya fanba, au be en bijoutier au camp. Bijoutier manga sanu fere bijoutier ma. Comptoir de kanga sigi, comptoir de bijoutier au fourni sanu na. Comptoir fana bɛ sanu sɔrɔ cogo di raffinerie ni minnu de kan ka bila en place jamana ka baara ye o de ka mini ni raffinerie bila baara la raffinerie bɛ sanu sɔrɔ mine bolo ka sɔrɔ en état brut ka sɔrɔ a ma traité sûrement ni bɛ kuma ba fɔla su kuma ba fɔla n bɛ fɛ ka caman lakunu minnu t'a dɔn raffinerie mana sanu sɔrɔ ka sɔrɔ a ma raffiner fɔlɔ a bɛ f'o ma à l'état brut fɛn sugu bɛɛ b'a la dɛɲɛ b'a la warijɛ b'a la bronze b'a la fɛn wɛrɛ b'a la min valeur ka bon ka tɛmɛ sanu yɛrɛ kan n'o ye palladium ye donc ni raffinerie y'a ka baara kɛ k'a raffiner donc sanu bɛ bɔ à l'état brut la ka na lingot d'or la ka na 24 carats la donc a bɛ na 24 carats la waati min o y'a sɔrɔ a ye déchet ninnu bɛɛ bila déchet minnu bɛ bila sisan warijɛ bɛ b'o la bronze bɛ b'o la cuivre bɛ b'o la o déchet ninnu fana ye nafolomafɛnw de bi bi in na bijoutiers ni bijoutiers bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya n'u ye baara in k'a kɛcogo la n'u sera ka baara di an ka raffinerie minnu bɛ yan bi bi in na kɔfɛ ka se ka labonya fana ka raffinerie wɛrɛw fara olu fana kan parce que o ka dɔgɔn sanu minnu bɛ bɔ anw fɛ yen hali n'a danna orpailleurs fana ka sanu ma ani mine kelen kelenninw ta k'o di an ka raffineries ma u ka raffiner u ka raffinerie la sanu min bɛ bɔ a la k'o dɔw bila ka taa an ka comptoir la an m'a fɔ a bɛɛ dɛ min bɛ to jamana kɔnɔ pour que an ka se ka valeur ajoutée don ba la an ka local valoriser o ka na comptoir kɔnɔna la comptoir in de bɛ bijoutiers bɛɛ fourni maa si comptoir yamaruyalen tɛ a ka maa sanu feere maa kelen ma ne bijoutier tɛ donc prix bɛ rabaisser dɔɔni bijoutier a tɛ d'i ma fu dɛ mais a bɛ rabaisser pour que e fana k'a san k'a transformer ka bijou local don ba la wallahi talahi n'o kɛra sisan an ka maliyɛn musow tɛ bɔ yan ka taa sanu san kɔfɛ o bɛna saya tɔw yɛrɛ bɛ na o bɛna saya yɛrɛ donc filanan ye min ye pourquoi importation foyi tɛ ka to an bolo an bɛ min bamayɛlɛma donc e b'i sigi min bɛ bɔ kɔfɛ i b'a feere i bɛ tila ka i sigi k'a kɔnɔ retour o de bɛ ka problème s'u ma
donc bɛɛ tɛ se k'i yɛrɛ protéger o problème na Bokar i kulo bɛ nin na mais e bɛ sanu san yɔrɔ min n'o ye comptoir ye e ka sanu san comptoir bolo fo ka diɲɛ wuli e bɛ problème jumɛn sɔrɔ o la comptoir ye jamana ka état de anw bibi na anw kamana ma ka gan ko sanu 1 kilo commande ba anw bolo ka an b'a sɔrɔ cogo di bijouterie tɛ Mali kɔnɔ ni 1 kilo dir'i ma ko dɔ y'a commande k'i bolo i bɛ jɔrɔ de i bɛ semaine kelen kɛ jɔrɔ la e bɛ sanu bɔ min i bɛ sanu bɔ min minnu sigilen don sanu san kama bɛɛ tulo bɛ n kan na o jɔn bɛ yen k'u bɛ bijouterie furu ni sanu na birotigi tɛ yan ko min jɔlen don ko bijouterie maaw dɔrɔn de furu ni sanu na min hakɛya de bɔ ye ka nin birɛ bɛn aw ma aw fana ka se k'a dilan ka transformation kɛ ka prix jigin ka bɛn jamana kɔnɔdenw ma a tɛ yen. Sisan Bokar c'est-à-dire i ye mun fɔ nin quoi Mali bɛɛ o comptoir ko in quoi a tɛ yen yɛrɛ de. a tɛ yen comptoir tɛ yen ne taara Sénégal ne invitera Sénégal cɛkɔrɔba dɔ kasira ne bolo un milliardaire bijoutier comptoir d'approvisionnement tɛ yen k'a tɛ yen k'an bɛ sanu sɔrɔ cogo di n'an m'an sigi k'an ka clients ka sanu an bɛ min feere o ma o bɛ na o de feere an ma an bɛ sigi an ka bijoutier minnu fɛ hali sisan an ka patron dɔ bɛ kaso la a ye problème min sɔrɔ o de fɛ parce que ale sigilen don sanukɔrɔ minnu bɛna feere bijoutier misɛnninw ma olu fana bɛ wuli de ka tila ka t'o feere ale ma olu de y'ale ka base ye o mais o minnu bɛna feere bijoutier ma bijoutier misɛnnin dɔw ni zone dɔw bɛ se ka bɛn o problème bɛɛ bɛ tila ka na bibi n'a filɛ kaso la a m'a min a m'a bɔ ale de bɛ tila tuguni ko sanu ninnu raffiner k'a composer k'a bila bijoutier ɲɛ ni min mago bɛ 18 grammes tan na min mago bɛ gramme 20 la o bɛ na san o de bolo ale man k'o kɛ o mais a dɛsɛlen de bɛ k'a kɛ ni comptoir bɛ yen a b'a kɛ d'accord a tɛ se ka kɛ. donc ni problème de bɛ alors que ni comptoir bilala en place hali bi an bɛ ka warijɛ mun dilan bijoutier bɛɛ bɛ yen bɛɛ se tɛ sanu dilan ye dɔw bɛ yen warijɛ dilan n'o le mais bibi na pour que ka warijɛ sɔrɔ ka dilan il faut importation warijɛ bɛ bɔ jamana minnu na Dubaï Faransi gal kelen-kelen mais e b'a ye a bɔ Faransi ou bien Dubaï ou bien jamana wɛrɛ la mais i halala warijɛ don parce que a sanu bɔra e fɛ yen a taara raffiner jamana wɛrɛ la o déchet de bɛ ka tila ka feere i ma k'a sɔrɔ i halala don. mais an fɛ yan jamana nin na o raffinerie ko tɛ yan dɛ. raffinerie bɛ yen mais ne ye min fɔ comptoir de thé comptoir tɛ yen état kan ka kelen tɛ an fɔ fɔ bɛɛ peut-être a b'a sɔrɔ caman bɛ mun y'a faamu comptoir nin o kɔrɔ ko état wa. état de comptoir ye état de ta ye n'i état bɛ se k'a ka sanu prix sigi f'i ka n'a san état bɛ se k'o fɔ ni comptoir bɛ état bolo bɛɛ bɛ taa comptoir nɔfɛ Dubaï ye. Ala sɔnna peut-être à travers ce soir là ni débat na peut-être comptoir ko bɛna se ka ɲɛɲini. voilà c'est une solution. une solution voilà. Inchallah donc Bokele mɛ n sinsin o yɔrɔ in kan état ka hakili to a la an maa si tɛ maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye mais il faut que an ka avancer surtout transition in kɔnɔna la bibi na ne yɛrɛ dalen don ni transition na ne yɛrɛ moi personnellement je sais que changement bɛɛ bɛ se ka kɛ nin waati in na changement waati ne k'an yɛrɛ di à 100% ko n bɛ don nin na a kɛra nin waati de la n bɛ se k'o seereya président a bɛ se k'a seereya actuellement transformation kɔnɔ a ka gɛlɛn minɛn min bɛ transformation kɛ bi n'a bɛ 100 sara la 80 bɛ ne bolo jamana kɔnɔ siga t'a la 80 bɛ n bolo yan jamana kɔnɔ wa n ye jeune dɔw former kɔsa in na président b'a kalama o tun b'a kɛnɛ kan n y'a bɛɛ former bijouterie industrielle la n ka mɔgɔw bɛ bɔ yan ka taga bijou minnu ta kɔfɛ bilahi u bɛɛ bɛ se ka dilan yan sisan jeune diplômé de don dɛ jeune diplômé de don. Bokar, le Crawford dit moi, je pense que vraiment on va trouver une solution. Voilà. Ok. Basi tɛ donc mais yanni ka na a tɔgɔ di basi wala fanfɛla o b'a to n bɛ ɲininkali dɔ k'i la i ye kuma dɔ kun bila sisan o ye ko sanu fɛn dɔw bɛ yen an bɛ giriya a kan ka taa dilan Dubaï ko alors que ko a bɛ se ka dilan an fɛ yan nɔ i yɛrɛ ɲuman 100 sara la minɛn minnu b'o dilan a 80 ɲɔgɔn na o bɛ e bolo est-ce que i bɛ se ka a sɛmɛntiya k'a fɔ ko a ma se bilen maliyɛnw ka taa a fɔ k'u bɛ buguli ni sanu ni bololanɛgɛ minnu dilan Dubaï est-ce que a bɛ se ka dilan an fɛ yan wa minɛn bɛ yan k'a fɔ a yɛrɛ don mɔgɔw bɛ min ɲini k'a fɔ Dubaï ta ɲɔgɔn na ko a bɛ yan a bɛ se ka dilan wa. bon i ka kuma in alhamdulillah a diyara n ye question in diyara n ye ka sɛbɛntiya yɛrɛ tɛ a daminɛla ka ban maliyɛnden caman tulo bɛ n kan na a dɔw b'olu bolo yɛrɛ n y'a dilan ka tila ka prix caman don ani Dubaï ta kɛ qualité bɛɛ ye kelen
Comme vous êtes dɔw bɛ tɔgɔ sɛbɛnni bɛɛ fɔ a la dɔw bɛ tɔgɔ sɛbɛn a bɛɛ a b'a bɛɛ kɛ an b'a bɛɛ kɛ maliyɛn musow b'a kalama mais an bɛ min fɔ o yɔrɔ la an ka bɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka bɔ an ka kɛ an yɛrɛ an ye ka bɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka da an yɛrɛ ta in na majɛ min bɛ anw na an ka jɛ an ko corriger ni majɛ in de b'a la bibi na e nana i bɛ ka nin min kɛ nin ɲana kosɛbɛ an b'i dɛmɛ majɛni min filɛ nin ye ne hakilina ye nin ye an bɛ nin sɛnɛ an bɛ nin bɔ a la nka ni Dubaï ta bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kelen ye maa wɛrɛw bɛ se ka fara ne kan olu fana b'a la tɛmɛ ne ka nin niveau in na mais est-ce que complexe ko tɛ yan complexe n y'o de fɔ an ka bɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye n t'a fɛ ka don complexe tɔgɔ n t'a fɛ k'o fɔ quoi an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka kɛ an yɛrɛ ye parce que an bilalen don an yɛrɛ la an ka bɔ o kɔnɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye parce que bibi in na an ka problème tɛ foyi ye ni ko nana a bɛ se ka ko min bɛ se ka maliyɛn den bɛɛ lataa ɲɛfɛ maa kelen maa fila bɛ na a b'a fɔ k'a b'a sen dɛrɛ o kan olu ka propre intérêt kama maa kelen maa fila b'a fɔ k'a b'a sen dɛrɛ o kan wa bibi in na an tɛ siran dɛ inshallah o yɔrɔ la n b'a fɛ i ka don a détail dɔɔni kɔnɔ c'est à dire que i ye mun fɔ nin ko maa kelen c'est à dire que n'a nana o b'o sen tigɛ a kan tu veux dire quoi par là n bɛ fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la c'est clair ni maa min nana a b'a fɛ ka transformation locale kɛ n bɛ fɛ k'a fɔ importation tɛ se ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ a kɛra cogo cogo fɛn dɔ bɛ importer Dubaï an ye ko in ɲɛɲini kosɛbɛ yɔrɔ caman de bijou bɛ don Dubaï ka importer mais bijou Dubaï bɛ min dilan a yɛrɛ o man ca dɛ Dubaï bɛ min dilan bi a 100% an b'a bɛɛ dilan yan oui o siga fosi tɛ n na mais bijou dɔ bɛ yen ko Inde ne bijou cɛ mun t'a dɔn n b'a f'u ɲɛna bi Inde tɛ dilan Dubaï dɛ Inde bɛ dilan Inde de mais Indiyɛnw y'u ka baara protéger Dubaï fo ka diɲɛ wuli u tɛ se ka produire Inde u b'a kɛ Inde de ka exporter ka don n'a ye Dubaï a bɛ feere Dubaï n'an y'an jija an bɛ fa la yan nɔ an fɛnɛ ka bijou bɛ exposer Dubaï ko nin ye Mali fɛnɛ ka bijou ye mais pourquoi tout le monde se pourquoi tout le monde parle de Dubaï a si ka wala voilà ya muso bɛ taa fɛnw san yen nɔ kɔɲɔ n'u ka fɛnw san u bɛ taa san yen alors que e ko k'a bɛ dilan yan voilà n b'a fɛ ka min fɔ o ye e bɔra ka kuma min fɔ yan nɔ an ka kɛ anw yɛrɛ ye parce que pourquoi importation nafa de ka dɔgɔ jamana kɔnɔ ni bijou local bɛ dilan jamana kɔnɔna la e bɛ bénéficier maa min b'a dilan o bɛ bénéficier i bɛ maa min ta baara la aujourd'hui mɔgɔ min bɛ e ka production kɛ yɔrɔ kɔnɔna la olu bɛɛ bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw de ye olu fana bɛɛ bɛ u ka famille joli balo mais n'i bɛ importation kɛ même si c'est à 100 millions de valeur n'o b'i ka boutique kɔnɔ mɔgɔ fila dɔrɔn de b'a gérer tu es devenu un coxeur dans ton propre pays. I bɛ k'i ka jamana kɔnɔ i yɛrɛ bolo ko nin b'i bolo nin b'i bolo mais i bɛ ka fɛɛrɛ kɛ maa wɛrɛ ye il faut que an k'o f'u ɲɛna n'i ka bijou bɛɛ kɛra importation ye ni mɔgɔ min nana e fɛ yen ko nin ye mun ye nin ye Inde ye nin ye min ye nin ye Dubaï ye nin ye nin ye e yɛrɛ b'i ka jamana kɔnɔ ko jumɛn ko wa Mali ta yɛrɛ bɛ min o tɛ yen i bɛ feere min kɛ i ye coxeur de ye i b'i taa ni de bɔ a la i bɛ tila ka wari ci tuguni. U b'o de bila ka na tuguni mais n'i bɛ production k'i ka jamana kɔnɔ o t'a la o minɛn bɛɛ bɛ e yɛrɛ bolo. mais minɛn min bɛ Dubaï minɛn kelen de bɛ yan nɔ ko o ɲɔgɔnnaw dilan. yɛlɛma t'a la o infré e yɛrɛ y'o témoin e delila ka se yen o. ah bon e delila ka se infré yɛrɛ infré bɛ dɔ kalama. donc président bɛ se ka caman fɔ. président bɛ se ka caman fɔ a la parce que ne tun tɛ fɛ ka n da don o yɔrɔ la pour que a kana kɛ a kana don an kana don publicité kɔnɔ n tun t'a fɛ ka don o kɔnɔ quoi parce que an bɛ Mali ko de la n'an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ ye o yɔrɔ tɔgɔ bɛ yen a bɛ n ka entreprise yɔrɔ tɔgɔ bɛ yen mais n t'a fɔ parce que an tɛ o ko la merci mais n bɛ min f'u ɲɛna dɔrɔn an ka bɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye maa minnu bɛ importation kɔnɔna la olu bɛ bijou san u b'a bila ka na yan mɔgɔ wɛrɛ b'u bolo minnu bɛ feerew kɛ. Donc, ils font tout pour que la casser production à quel jamana comme. D'accord. Parce que vous t'a valorisé. Au lieu de cadran, au lieu de minorité ou de donc au lieu de cadran. Malindi on en kana son oma. Ame kana ni 1600. Mami ko ka na production ga jamana kono pour que akatanye. Kana blast a kelenare.
il va protéger ka tila ka a bɛ feere kɛ minnu ma n'o ye consommateur ye k'olu protéger problème banna n'i y'a to a yɛrɛ ma a bɛ don ɲagami kɔnɔna la pourquoi Dubaï avance ta n'a ɲɛ i bɛ bila licence bɛ d'i ma i bɛ baara kɛ mais à tout moment i bɛ contrôler sanu bibi na n'a y'i diya i bɛ 10 carats dilan Mali kɔnɔ mais a sɛbɛn a kan ko 10 carats a ka certifié ko nin ye 10 carats de san 100 n'i y'o kɛ n'a tigi taara yɔrɔ o yɔrɔ a ka juru t'i la o de tɛ ka kɛ jamana kɔnɔ n'i ye 21 carats dilan a sɛbɛn a kan ko nin ye 21 carats de ye n'i ye 22 dilan a sɛbɛn 22 de don a taara yɔrɔ o yɔrɔ o de kan ka certifié mais o bɛ certifié cogo di fo jamana État k'i sen don a la ka i yɛrɛ protéger e yɛrɛ kana na don ko min man ka kɛ i kana n'o kɛ yɛrɛ k'a fɔ ko n'a kɛra i kan ka ɲangi dɛ a kana kɛ yɛrɛ o de ye ka to ka wuli bibi in na an ka bijoux normalement foyi man ka exposer f'a ka sɔrɔ poisson b'a la poisson ye min ye ka marque k'a la k'a jira ko nin warijɛ in tiɲɛna nin certifié non nin ye nin niveau de Mali ka poisson b'a kɔnɔ nin sanu in fɛnɛ nin ye 21 carats de nin ye nin niveau de ye inféré n'o kɛra wallahi n bɛ layidu d'i ma san 3 sur raison bɛ jigiya Mali bɛ kɛ sugu de ye sanu ni warijɛ. Monsieur voilà, Bazokalo, donc j'espère que tu as bien noté, hein? Il y a comme ça, il y a bien noté. D'accord, ok, merci kana voilà. Adama, mina e fanfɛ, e yɛrɛ bolo bibi na, bolola baarakɛlaw mago bɛ fɛn jumɛn de la min b'a to u ka ɲinifɛn bɛ se ka sɔrɔ fɛn. Bon, inféré nin diyara ne ye quoi. Solomani bɛ ka kuma o kuma fɔ. Chambre de métier ka mission y'o de ye. La défense des intérêts généraux du secteur de l'artisanat. O de ye anw ka mission ye. Mais an bɛ yɔrɔ min na bi a ye sanu ta fɔ parce que ale b'o ɲɛdɔn. Wagati dɔw kalo kelen kɔnɔ ale bɛ se ka siɲɛ 2 kɛ Dubaï. I tɛ se ka Dubaï lakale ale ye o. I bɛ taa min kɛ ale tun bɛ min kɛ ni ale y'a ɲini k'a ɲɛdɔn. Ka na ni minɛn ye k'a fɔ min bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ a suya tɛ. Mais jamana kan ka profiter o la mais fo ale ka dɛmɛ de o. Sunna la ambition bɛ ale la mais est ce que a se b'a ye wa? Peut-être ni dɛmɛ farala kan a bɛ laɲini min na a ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ don o la a ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ don o la. Donc an bɛ waati min na bi technologie avancera kojugu. An ka minɛnw kɔrɔ la. De l'autre côté. Baarakɛ minɛnw u dépassera. Un vrai tailleur dɔw bɛ yen fa ye baara kɛ ni mansin min ye mɔden bɛ ka baara kɛ n'o ye kalalikɛ mansin o résultat ka dɔgɔ dɛ. Alors que an kɔrɔ yan dɔrɔn Sénégal il y a des ateliers de confection dɔw kelen bɛ surasi complet ba 2 kɛ tile kelen 2000 complets par jour. I b'a sɔrɔ table de coupe a dakuru kelen bɛ 600 complets tigɛ taille standard la. Mais e bɛ mun fɔra nin ye o i ko Sénégal mais a ɲɔgɔnna tɛ Mali la yan. A ma s'a ma. Ah bon? Dɔw bɛ k'a ladege mais a n'a cɛ ka jan. Monsieur Traoré, sunna a bɛ kuma fɔra dɛ. C'est-à-dire ka nin bɛɛ kɛ et puis a tɛ Mali la yan, c'est-à-dire que ka bɔ Bamako voilà. C'est-à-dire complexe b'anw na kojugu de. C'est le mot. Complexe b'an na kojugu. Selon bɛ fo ko ye. Don fɔlɔ min a ko ne ɲɛna ko suya tɛ n bɛ taa Dubaï n bɛ na ni minɛn mun ye min bɛ kɛ yen n b'a daminɛ yan. A don n y'a fɔ a ye i ka baara daminɛ k'a sɔrɔ i m'a fɔ n tun b'a tiɲɛ i bolo. Sisan n'i ye baarakɛminɛn di mɔgɔw ma mɔgɔw ka da u yɛrɛ la an ka sɔn an yɛrɛ ye. Un frère Ghanéen petiniw b'u bolo 2 balancer ka bɔ Ghana ka na yan Bamako ka na fini jɛman san suguba la k'a di an ka peinturikɛlaw ma u ka buru desi a kan k'a di an ka tailleur ma u b'a kɛ buru bɔrɔnin ye
u b'u jɔ fe la k'a feere ka miliyɔn sɔrɔ ka taa Gana o bɛ kalan jɔn ka école la donc ninnu ye misali fitinin ye c'est à dire anw mago bɛ nin kɛnɛ la dɛ siɲɛ kelen t'a bɔ parce que ne kɔnɔ ta jaga n'a jaga m'a fɔ d'accord non voilà métier kɛmɛ ni métier kɛmɛ naani kɔ bi f'a ka dɔn k'an fana avancera métier dɔw la a ye bijouterie fɔ sisan bi an avancelen don a la artisanat niveau la an mago bɛ jamana ka bilasirali la ameublement meuble ninnu bi in na an lamini na an tun bɛ taa minɛn dɔw commande bi o bɛ dilan ah bon o ye jumɛn ye fauteuil ni fɛn ninnu bi fauteuil dɔw bɛ dilan n'a fɔra e ɲɛna industrie tɛ i tɛ sɔn o bɛ yan bi an avancelen don so baara la waati dɔ tɛmɛna i tun bɛ taa chantier la n'i ko k'a ni sɔgɔma mɔgɔ t'i laminɛ parce que a mɛnbaga tun tɛ yen fɔlɔ staffaire ni kun y'a ye maliyɛn tɛ safo bi in na c'est à dire an ye avance ta fɛn dɔw de la an ka yɛrɛ ye yen dɛ an b'a fɛ a ka dɔn sa de quoi ko an bɛ se an yɛrɛ bɛ se o kɔfɛ denmisɛnninw n b'a fɔ n bɛ segin a kan an bɛ ɲɛbɔ Chine fɛ denmisɛnnin min bɛ Chine min tɛ se ko dɔ la i t'o ye baara dɔrɔn de bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la an ka denmisɛnninw di métier tigiw ma u k'u kalan métier la mais denmisɛnninw kalan sara État de b'o di maître artisan ma a ka dɔnniya ka se k'a balo sisan mun bɛ kɛ anw na an lamini jamanaw la n'i bɛ métier kalan i bɛ wari de sara mais anw fɛ anw bɛ kalan métier la teriya kama furuɲɔgɔnya kama balimaya kama sigiɲɔgɔnya kama i b'a sɔrɔ i tɔɲɔgɔn dɔ bɛ école privée b'a bolo e denw b'a bolo a ka école la a ta dɔ b'e bolo e bɛ k'o kalan fu mais ni kalo ye tile 5 sɔrɔ ale b'e ta in labɔ kɛnɛ ma mais et pourtant e ta min bɛ a bolo ne bolo a bɛ k'o kalan jɔn bɛɛ dun de kan ka balo i ka dɔnniya la donc il est temps an y'a fɔ depuis waati tɛmɛnen k'a laɲini k'a fɔ ni défaut ni fɛnw bɛ kɛ denmisɛnninw bɛ ɲininka i b'a fɛ ka taa i ka kalan kɛ yɔrɔ min an ko ko il est temps maintenant que o cas n'i ma orienté i b'a fɛ ka kɛ mun ye ni minnu ko k'u bɛ métier kalan u k'olu di anw ma an k'u tila métier tigiw ni ɲɔgɔn cɛ ni minnu ko k'u b'a fɛ ka ci kɛ u k'o di chambre d'agriculture ma olu ka tila forow ni ɲɔgɔn cɛ ni minnu k'u bɛ bagan mara u ka tila an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye il faut encadrer la jeunesse. D'accord. F'u ka sɔn baara ma. Ok. Wa denmisɛnninw dama tɛ dɛ minnu b'a fɔ ko olu ye jeune diplômé ye parce que mot dɔ bɛ yen anw t'a fɛ k'o mɛn ni o ye sans emploi ko ye anw t'a fɛ k'o mɛn. D'accord. Donc baara bɛ yen. Baara bɛ créer de. Il a répété ko la reconversion wari b'o de la Europe ka métier falen jamana bɛ wari don o de la parce que tu veux être utile. Oui. La reconversion jeune diplômé ka sɔn o ma ban k'o reconvertir vers les métiers porteurs. D'accord. Bon. Jamana kan ka baara. Ok. Voilà. Ok, faamuna. Basungalo n bɛna e fanfɛla la komi aw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dɛmɛ don min ye jamana transition faamaw ma e yɛrɛ bolo aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn de kɛ sisan don n'a nataw kɔnɔna na min b'a to hali bi jamana ɲɛmaaw ka baara ko kelen ɲumanw jamana kɔnɔdenw bɛ se ka a lakodɔn u fɛ cogoya min na ani u bɛ se k'u accompagner hali bi baara kɔnɔna na cogoya min na. I ko ɲininkali diyara n ye anw kɛlen bɛ k'o journée caman o fɛɛrɛ
caman b'a fɛn na n y'o dɔ de fɔ n'o kun y'an ka journée citoyenne ninnu ye an ye don de sanw kɛ ka tila sisan nɔ ka an ka puyidalaw olu ka se k'a ye ani an bɛ ka fɛn caman i n'a fɔ ka kalansow ka taa ekɔlisow la ka sensibilisation kɛ i y'a faamu citoyenneté kan ekɔliso la jamana kanu ka na denmisɛnninw na kabiri ekɔli la parce que conviction mɔgɔ caman bɛ don kow la sans conviction i n'a fɔ hali métier n'i bɛ fɛ ka fɛn fɛn a kanu ka k'i la donc k'a essayer k'o inculquer denmisɛnninw la parce que olu de ye sini ɲɛsigiw ye an kɔni ye dɔ kɛ an dɔgɔninw fana bɛ yen nɔ olu bɛ se ka yɛlɛma dɔɔni mais n'an sera ka taa kabiri base la denmisɛnnin fitininw ka fɛnw jamana kan kanu kan ka na cogo min i n'a fɔ baarakow ni fɛnw i bɛ se ka fɛn sɔrɔ ka sɔrɔ hali ni i ma kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye an b'o nin fɛn ninnu bɛɛ kɛ an bɛ nin domaine bɛɛ kɔrɔ o de la an kɔni tɔgɔ dalen b'an na k'an bɛ sɔrɔsiw de dɛmɛ fɛn na sinon an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ faso ɲɛtaga yɛrɛ de baara la c'est des mots de parce que n'an ma kuma an t'o ye o y'a fɔ sisan voilà c'est normal voilà donc an bɛ firiyatɔw social an b'olu bɛɛ kɔnɔ firiyatɔw ni fɛnw an b'olu dɛmɛ don de san an y'o kɛ kɔsa in na o ye sɔrɔsiw ka fɛn ye mais ka balo ni fɛnw fana ta ka t'o di dɛsɛbagatɔw ni fɛnw ninnu ma an b'o fana bɛɛ kɔnɔ surtout an ka base yɛrɛ sensibilisation yɛrɛ de kosɛbɛ camancɛ fanga in bɛ se ka sinsin cogo min u bɛ se ka dɛmɛ u ka baara kɔnɔ cogo min an ka fɛn an baselen b'a bolo. Mais moi j'ai une question à poser Basumalo. Mɔgɔ fana bɛna ko ko cɛnni yɛrɛ bɛ ko m'a fɛ ka fɛn bɛɛ sɔgɔbɛ mais c'est normal sisan an b'a yira ko maa yɛrɛ y'a fɔ a bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ i y'a faamu sa mais bi politiquement a bɛ mɔgɔ caman da il faut aller aux élections i y'a faamu sisan bon aw yɛrɛ ka position bi bi na puisque bɛɛ b'a fɔra k'a to ten bon il faut que ka taa élection na e bɛ se ka mun de fɔ. n bɛna i ko ɲininkali diyara n ye élection ko kuma ne yɛrɛ kɔni kelen c'est pas le moment n'est pas opportun les élections. Basumalo kuma b'a fɔ su na dɛ. munna jamana bɛ ka a yɛrɛ ɲini de sisan jamana bɛ k'a yɛrɛ ɲini yasa ka bɔ k'a yɛrɛ ɲini cogo di. k'a yɛrɛ ɲini jamana tun bɛ ɲini ka taa ka bɔ an bolo an nana jamana banabaatɔ b'an bolo an faso banabaatɔ b'an bolo n bɛna don fɛn dɔ ziiri dɔɔnin na an nana de colonel docteur Ismaël Wagema ale ye ɲɛɲinini kɛ u bɛ clinique de kɔnɔ ni mɔgɔ duuru ninnu n bɛ n'u bɛɛ ka fɛn de f'i ɲɛna u bɛ clinique de kɔnɔ donc maintenant ale fana y'a ta ka taa di laboratoire ma n'o ye colonel Modibo Kone o fana y'a ka diagnostic kɛ ka b'o kɔnɔ ordonnance kan ka kɛ o taara di Malick Diaw ma fura sɛbɛnna sisan pharmacie fɛnw sanna a nana di fɛn ma pour que ka opération de kɛ opération bana min bɛ Maliba la opération de kun kan ka kɛ a nana di le professeur Sadio Kamara opération kɛra succès ye banabaatɔ en l'état de convalescence a dira jamanakuntigi Assimi Goïta ma Mali b'o de kɔnɔ donc jamana bɛ convalescence la fɔlɔ an ka élection ko ninnu bila fɔlɔ fasoba in ka se ka bɔ état de convalescence kɔnɔ. mais est-ce que an b'o bɔ wagati dɔn wa wagati bɛ o la wa k'a fɔ nin wagati de a bɛ ban an bɛna élection na. jamana Mali problème tɛ élection ye élection caman kɛra mun y'an se min ma bi élection kɔlɔlɔ tɛ élection kɔlɔlɔ de y'an se ma donc élection bâclée an ka san 10 san o ye n ka kuma ye dɛ k'a ɲuman ɲini k'a kɛ an tɛna segin
kɔrɔlen ma cogo min parce que fɛnw bɛ dabiri de ne n tɛmɛna siɲɛ fɔlɔ la n tɛ ko munumunu dɛ fɛnw bɛ dabiri de wariw bɛ taa ɲini fanw fɛ ka fɛnw kɛ donc n'o élection kɛra o tigi bɛ sigi jagoya a ye wari ninnu bɔ cogo min jurujugu ni fɛn minnu taara jagoya o fana bɛ ɲini o di donc jamana bɛ to aw minnu ye jamanadenw n'aw b'a la ko ka taa élection na aw bɛ tila k'a fɔ tugun an sago ma kɛ an votera an nimisara an fɛn na a ye wari min ɲini k'a d'aw ma ka campagne ni fɛnw kɛ fɛnw ta ka baramaw ni fɛnw san ka d'a ma a y'a juru fɛn dɛ donc jagoya a b'a sara n'a sigira faso kɔnɔ fana a b'a ɲini. Non, c'est-à-dire que si on a bien compris, CDM, c'est-à-dire que Basumolo, élection comment d'assez à droit la follow. Donc il faut attendre dans combien d'années à peu près? Kabla follow. Élection, Jamana ka yɛrɛ sɔrɔ, Jamana ka basigi. Kosɔbɛ yɛrɛ. Donc c'est-à-dire que moi quand la miri élection ko kuma yɛrɛ an k'o bila fɔlɔ an ka jamana bɔ. An k'a essayer fɛn minnu bɛ yen parce que ko caman bɛ yen sisan ni transition de bɛ se ka essayer ko caman bila sira kan n'o ye courant ko ni fɛnw ye. Et da maa mɛ courant ko ni. Transition bɛ se k'o fɛn kɛ. Fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu ye fɛn caman ye transition de kan ka essayer k'o soubassement ɲanama sigi. N'i y'a ye so bɛ sinsin soubassement ɲanama de sigira. Donc o la ni soubassement ɲanama sigira sisan bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ni soubassement ni so min jɔra nin kan hali a bɛ se ka étage 100 ta. An bɛ sɔrɔ ka baara kɛ. Mais i da magala yɔrɔnin dɔ la o tɛ se ka an se k'i ye k'o tɛmɛ o la courant ko nin dɛ voilà parce que bɛɛ kɔni b'a dɔn. Voilà courant ko ye jamanatigi jamana ɲɛmaa ka haminankoba dɔ de ye courant ko ye parce que i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ industrialisation k'i b'o o fɛ i ka jamana kɔnɔ i bɛ fɛ i ka jamana ka kɛ pays industrialisé ye. Ni courant tɛ a dun a nikanko ye ko le Mali ka kɛ pays industriel ye donc o b'a yira courant ko hami b'a la wa a fɛɛrɛw a bɛ k'a ɲini a bɛ se ka kɛ cogo min. Est ce que aw bɛ ka baara k'o sira kan k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna min b'a to u bɛ se ka faamuya sɔrɔ courant ko in na sabula courant ko a kuma cayalen don. An bɛ ka don o bɛɛ de kɔnɔ Maliyɛnw bɛ ka a faamu mɔgɔw bɛ ka faamuyali kɛ. Mais dalen b'a la ko solution bɛ sɔrɔ a la. Solution bɛ sɔrɔ. Foyi tɛ yen problème foyi tɛ yen ko solution t'a la. Problème foyi tɛ yen ko solution t'a la mais k'a fɔ ka ko de forcer n'i ko k'i bɛ fo fana forcer i bɛ taa ko dɔ kɛ ka ko dɔ datugu sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ tila ka taa kɛ ko wɛrɛ. Pourtant Suleiman toi tu as dit e ka baara la courant ko. Mais ale ye fɛɛrɛ dɔw fɔ o de nin de ka di ne ye a ye fɛn minnu kɛ sisan a y'a fɛn fɔ mais a tilala ka a bɛ se ka nɔgɔya cogo min ale ye solution bɛɛ fɔ. Panneau ko ni fɛn ninnu fɔ kɛlɛ an bɛ waati min na ko sisan ne ka production kɛ yɔrɔ in ne y'a bɛɛ bila panneau kan ne y'a bɛɛ bila panneau kan mansin belebele dɔw b'a la olu tɛ se ka wuli ni groupe tɛ mais an mago tɛ s'olu ma ni waati tɛ. N'a bɛna olu bila baara la an bɛ groupe wuli. D'accord an bɛna segin ma mais ne b'a fɛ ka na i ye ziiri baara min fɔ nin dɛ code dɔ don n b'a fɛ i bɛ sigi o yɔrɔ de quoi ka code yɛrɛ expliquer parce que voilà i ko ko. N bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn ninnu nana. c'est les 5 quoi. Les 5 u bɛ ala yɛrɛ ye u ci ka na wa bɛɛ bɛ k'i ka baara kɛ comme il faut. Ni mɔgɔ 5 bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka baara kɛ comme il faut yasa jamana in bɛ se ka fɛn donc maaw k'a kɛ cogo bɛɛ la u kana essayer k'a fɔ k'u bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ ani karisa de ye dio ye ani nin de ye fɛn tan ni mɔgɔ 5 in bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye ninnu haminanko de ka jamana in de lawuli jamana in ka kɛnɛ. Parce que i da magala yɔrɔ la yen ko an kana essayer ka u kana essayer ka mɔgɔw don ɲɔgɔn cɛ Dieu parce que o Dieu ne ma se k'o yɔrɔ fɔ donc Dieu de kɛra o yɔrɔ la wa. Dio fɛn tɛ n bɛ na min fɔ dɔrɔn maa kana essayer k'a fɔ k'i bɛ ninnu dɔ tanu dɔ kan. Dɔw bɛ k'o kɛ yan. An bɛɛ bɛ réseau kan. Non bɛɛ bɛ réseau kan. Bon ne kɔni tɛ réseau kan. N'i ye min ye
o y'o ye a bɛ se ka kɛ i m'a ye bi sini n'i ye réseau f'u ye i bɛ se k'o ye mais ni réseau bɛ kɛ a bɛ fɔ ma ko la kɔlɔsi o voilà o tɛ fɛn yɛrɛ n tɛna hali munumunu o la mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu b'a essayer la ka don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o ah mais ni mun tora k'u bɛ dɔ fɛn dɔ kan o non donc ça veut dire que bɛ ɲɔgɔn bolo de bon donc an b'a fɛ ka mun dɔn bɛ ɲɔgɔn bolo de voilà bon ni mɔgɔ duuru bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ tɛna se ka don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc ça veut dire ni mun ko k'a bɛ ɲini ka don ɲɔgɔn cɛ il trouvera CDM devant banna aw ka min kɛ a b'o kɛ wa anw kan ka min kɛ o ye k'a yira ninnu na n bɛ ka nin min fɔ nin ye sisan aw tɛna se ka don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ et ils sont soudés u bɛ jamana in banabaatɔ aw de y'a ta ka na n'a ye k'a yir'u la wa u ye fura ɲini a la jamana jɔlen don a sen kan a bɛ ka taa sisan donc maa si tɛ se ka don ninnu donc ça veut dire c'est un avertissement pour tout le monde ni mun ko k'u b'a don dɔrɔn CDM est là ils vont porter plainte et puis la plainte lui sera non pas la plainte mɔgɔ si tɛna se ka jamana in ɲagami jamana in maa si de tɛna jamana in ɲagami an sɛgɛnna sa d'accord an sɛgɛnna ok donc sisan Bokar mɔgɔ kelen k'a fɔ tubabu ka bilen oui fila k'a fɔ tubabu ka bilen saba k'a fɔ tubabu ka bilen tubabu ka bilen de d'accord voilà ouais n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ouais c'est ça c'est aussi là à kan ziiri nin n b'a fɛ ka insister o de kan parce que c'était très important diagnostic bɛ taa si yan fɛ dɔ bɛ taa yan fɛ pour qu'an bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ donc c'est à dire début c'est Wage la fin c'est Assimi c'est ça voilà donc bɛɛ b'u ka baara la ok d'accord donc jamana ka taa donc Bokar donc ok vas-y Bokele donc pour que k'an ka kuma in sinsin donc n ye min fɔ n bɛ segin a kan o de ye k'u hakili to jamana kɔnɔdenw na parce que an bɛ yan ka solution de kɛ mais maliyɛnden bɛɛ ka laɲini kan ka kɛ nin transition in réussite transition in bɛ se ka kɛ réussite cogo min na an ka se ka bɔ nin ko in kɔnɔ ne bolo bi bi in na maliyɛnden ɲuman bɛɛ lajɛlen ka laɲini ni a ka miirina ni a ka jɔyɔrɔ kan ka ko ye ko in a ka ɲa an bɛɛ ka lafiya b'o de la mais maliyɛn ko ka ɲɛ maliyɛn caman fana bɛ yen waati dɔ fana waati bɛ taara quoi i y'a faamu il y a un moment où voilà don dɔ kan ka kɛnɛya ka bɔ ah bon à partir de tel jour an kan ka nin kɛ mais i y'a faamu bɛɛ fana sigin bɛ k'o de fana kɔnɔ dɛ bon an bɛ ala de deli ko in an bɛ kuma de n'o tɛ a kan ka kɛ cogo min na ala tilalen don a la wa an bɛ ala deli ala ka k'a ɲumanama ye an b'o deli ala fɛ ala k'an bɔ nin ko in kɔnɔ donc ka laɲini an ka ɲɛmɔgɔ nana laɲini min kama k'o la sabati u bolo n'a fɔ vice président y'a fɔ cogo min ne bolo mɛli ti kojugu ye o mais problème ka se ka solutionner i nana kun min kama i ka mɛn o ka ɲɛnɛbɔ nafa yer'i la mais n'i nana i mɛnna kun ma ɲɛnɛbɔ nafa ma k'i nali la an bɛ ala de deli dɔrɔn problème minnu bɛ yen ala k'a kɛ u ka se ka problème ninnu bɛɛ solutionner je pense que belebeleba ɲɛnɛbɔla min ka jugu ka tɛmɛ courant ko kan bi bi in na o ye jumɛn ye n'o ye Kidali fɛn ye il faut que an ka tiɲɛ fɔ u ye ko dɔ kɛ ni majɛ bolo la mais minnu fana ɲana dun le temps que an ka o fana fɔ donc bi bi in na moi personnellement alhamdulilayi Kidali minɛli a ye nisɔndiya min da maliyɛndenw ka ala kelen de b'a dɔn bon an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ yarabi problème wɛrɛ minnu bɛ yen fɛnɛ ala ka to u ka solution sɔrɔ o la amen ok d'accord Adama voilà waati mun kun dira ma a bɛ sera sisan an b'a fɛ ka e yɛrɛ de ɲininka sisan conclusion an b'o d'i ma ayiwa baasi tɛ o diyara n ye parce que su na an bɛɛ ka wuli faamaw mun tulo b'an na mun ɲɛ b'an na fana o ka wuli k'a fɔ ah vraiment ja o diyara n ye kosɛbɛ mais Bukele ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o tiɲɛ an ye seri fila fo cogo min a ka di n ye minnu sababu y'an se an k'olu fo donc o la ala ye bololabaara bɛɛ kalifa jɛkuluba min na ni o ye APCMM ye n'o ɲɛmɔgɔ ye Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele ye an b'a fo Bamako chambre de métier président 6 an b'u bɛɛ fo association fɛn o fɛn bɛ bololabaara kun ka Bamako olu de bɛ wele organisation professionnelle anw ye chambre consulaire ye
mais ni olu tɛ an tɛ ka foyi kɛ an b'a kɛ n'olu de ka laɲini ye n'olu bɛ jɛ k'a kɛ bololabaarakɛla jɛkulu fɔlɔ min sigira Mali kɔnɔ ni médaille b'a kelen bolo o ye association malienne des artisans professionnels ye AMAPRO o président Dangan ye ne ye sanni n ka se chambre de métier la donc an bɛ olu bɛɛ fo nka an y'a fɔ an tɛ sɛgɛn jamana ni gɛlɛya nana bɛɛ b'a muɲu hakili la o kɛra Konate bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔw sabalila sabali cogo bɛɛ jamana kama a ka ɲɛ kama mɔgɔw bɛ sabali ni espoir dɔ de ye an bɛ Ala de deli o espoir in Ala k'o fa quoi Ala k'o se n'o hakili di jamana marabagaw ma an ka laɲini man ca an ka laɲini ye min ye baara fɛn o fɛn n'an bɛ se k'a kɛ o kɛbaga kana taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ baara fɛn o fɛn ni Mali bololabaarakɛlaw bɛ se k'o kɛ an kana taa o kɛbagaw ɲini yɔrɔ wɛrɛ n'o kɛra o ye fɛn dɔ taalen ye k'an da denmisɛnninw métier kalan a ka don ba la kosɛbɛ kosɛbɛ Konate ye kuma dɔ fɔ a ka kuma la n'i ye denmisɛnnin minɛ ka na anw fɛ yen k'a fɔ n nana n den d'i ma n b'a fɛ k'a kɛ menuisier ye anw b'a fɔ k'i ka taga de o an bɛ den yɛrɛ de ɲininka i b'a sɔrɔ fa hakili ni den hakilina tɛ taa fan kelen ba hakilina tɛ taa fan kelen n'i y'a wajibi k'a don dɔ la a t'a minɛ sɛbɛ la mais n'i ye den yɛrɛ ɲininka a yɛrɛ b'a fɛ ka kɛ min ye n'a y'o f'i ye n'i y'a bila o sira fɛ a b'o kɛ mun ye insister denmisɛnninw ka baarakɛbaliya kan bi anw ka menuisier atelier o tailleur atelier o mɔgɔ o mɔgɔ ko atelier de bɛ yen a kɛra électricité a kɛra fɛn o fɛn ye bi baara kalanna ko b'a bɛɛ la denmisɛnninw ka teli ni min ye fili fila tugu ɲɔgɔn na dɔrɔn o y'o tɛmɛnen ye donc an ye structure kura de labɛn an b'o wele placement des jeunes auprès des maîtres artisans c'est structuré bangebaga bɛna a den tɔgɔ sɛbɛn an b'a lajɛ a bɛ se ka di jɔnni ma n'o bɛ se ka kalan métier ni adamadenya la parce que kalan tɛ métier dama ye dɛ f'i ka métier ni adamadenya ani faso kanu sariya labatoli f'i ka se k'o bɛɛ de kɛ donc nin bɛɛ siraw b'an bolo an b'a ɲini jamana k'an bilasira an ka hakilinaw kan ka an ni mɔgɔw yira ɲɔgɔn na minnu bɛ se k'an renforcer an ka hakilina kɔnɔ an ka dɛmɛ bɛɛ tɛ wariko ye a bɛɛ t'o ye wɔn tɛ ko wɛrɛ ɲɛdɔn baara kɔ an dalen b'a la fana baara de bɛ jamana bɔ bolo la. Vraiment, Boubacar, on remercie monsieur. Voilà, vraiment, à Bifo. Merci beaucoup. Conclusion Fandera. Donc, maintenant, Basungalo, voilà, CDM Togola. Ok, et puis, il profiter qu'il faut, vraiment, dès qu'il y a il n'y a pas de problème. Vraiment, merci beaucoup. Voilà, vas-y. Merci beaucoup. Parce que n'i y'a ye n wele i ye considération de dan kan donc n b'i fo o la ka Serifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka a ɲɛmaso fo duguma ka bɛɛ lajɛlen fo i ka réalisateur tout le monde i bɛ bɛɛ fo ka Serifula filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo tugun ka maliden cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka malidenw fo u ka muɲu ni sabali la barisa jamana in ni malidenw kuma muɲu ka sabali ko caman kɛra fɛɛrɛ caman tigɛra yaasa mɔgɔw bɛ se ka muruti cogo min laɲini mɔgɔ jugu an jugu ka laɲini ka se ka sabati mais malidenw y'o bɛɛ lajɛlen faamu maliden hakili carina donc u ko k'u bɛ t'u ka camancɛ fanga marabagaw ko u dalen b'u la bon Traoré ye min fɔ jigiya u bɛ jigiya in sira kama Ala ka jigiya in mafa jamana ɲɛmɔgɔw ya Rabbi Ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen sɔn hakili ɲuman na ka jamana in ta fanga d'u ma nin sunkalo in min jɔlen filɛ nin a musaka Ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye a silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka a tɛmɛ ko ɲuman d'an ma jamana Ala ka sabati bɛɛ lajɛlen. Ouais, mais faut que i ka point kelen bɛ yen faut que i k'an k'o de fɔ parce que an fɛn o fɛn sigilen bɛ yen
bɛɛ kun ka CDM ta ni mun ye ja o tɛ donc quel message tu peux lancer k'a yira mɔgɔ la ko CDM yɛrɛ mɔgɔ b'a ɲɛna ko mun don a ye ɲɛ wala. ok n bɛ fɛ k'a yira maliden bɛɛ lajɛlen k'a faamu CDM bɛ jamana ko de la u kana CDM kɛ i n'a fɔ jinɛ CDM ta ye jamana ko de jamana in bɛ se ka yakubaya ka taa ɲɛ cogo min ni hakili ɲumanw ni n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min fɛɛrɛ kuraw donc o bɛ se ka na jamana in kɔnɔ jamana in tɔgɔ ka se ka tɛmɛ a tɔgɔ kɔrɔ la CDM b'o o de kɔnɔ o de la tɔgɔ kɔni ye Golomasiri Tabɔ kɔkɔrɔ donnen ye nka an ta bilama ye jamana ko ye. D'accord. An ta bilama ye jamana ko ye mɔgɔ minnu kɛlen bɛ k'a fɔ ko plainte dɔw b'a tulonkɛ kuma yɛrɛ fɔ aw plainte fɛn an b'a kɛ yɛlɛ ni fɛn ye anw tɛ maa kɔ anw ko jamana de a fɔ anw ko jamana de. D'accord. Voilà. Ok donc merci. CDM tɛ maa si ka dingɛda la ni ye sa ye dingɛda min na a ka tigɛ CDM tɛ maa si ka dingɛda la CDM tɛ jamana ko de la. D'accord, ok, il n'y a pas de problème. Monsieur Suleiman Traoré, voilà le kuma de ma. Ok, Bokele ka foli daminɛ aw yɛrɛ la minnu sɔnna k'aw invité ni plateau sanumanba in kan ani Infré ani Serifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an ka serifukɛ yɛrɛ ma a Sheikh Usman Serifu Madani Haidara k'a fo kosɛbɛ a n'a ka denbaya sanumanba in bɛɛ lajɛlen ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan donc a président de la transition fo a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen donc k'an profiter ka ɲinini fɛnɛ k'u fɛ hali bi u k'u hakili to malidenw na u k'u hakili to malidenw na o bɛ se ka dɛmɛ min nadon maliyɛnw ye pour que nin gɛlɛya in waati na parce que bɛɛ se tɛ kelen dɔ se ye panneau ye ale bɛ se ka panneau installer mais min bɛ yen nɔ n'ale se ye kuranin kelen ye hakili ka to ale fɛnɛ la donc minnu fɛnɛ bɛ yen ko se b'u ye ka ɲinini k'olu fɛnɛ fɛ nin waati gɛlɛya la bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don jamana ko la fɛnɛ k'ale ɲini jamana ka se ka na ni panneau ye i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min panneau ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la nin waati gɛlɛya in kɔnɔna la minnu bɛ se ka panneau ta olu ka panneau ta pour que dɔ ka bɔ consommation na hakɛ min bɛ to o ka se ka di se tɛ minnu ye kosɛbɛ ka panneau ta donc o de tun ye ne ka laɲini ye ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan donc n'an filila min na o ka hakɛ to an ye donc ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni yɔrɔ in na. Bokar vraiment an bɛ i ma kɔrɔfɔ ye vraiment mɔgɔ min tun b'an bolo yan Suleiman Traoré vraiment merci beaucoup n b'a dɔn a tɛna dan nin dɔrɔn ma a don n'a nata la fasoko don an mako bɛna jɔ a la a bɛ se ka na kuma. puis n ka émission dɔ in na Bokele n ye laɲinini min kɛ n bɛ segin o kan tuguni k'i hakili to hali bi bijoutiers la bijoutier président wɛrɛw bɛ yen an mago bɛ plateau caman na ani an ka président y a pas de problème donc hakili t'o la ne b'a fɛ ka bijoutier président wɛrɛw ye yan min tɛ ne ye vraiment d'accord y a pas de problème voilà ka foli kɛ an ka CDM président ni CDM tɔnden fana bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. D'accord vraiment Bokar an bɛ Basumalo Konate vraiment merci beaucoup vice-président c'est moi qui vous remercie. Voilà vraiment bi fo puis an bɛ président fana fo ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup monsieur Adama i y'a siɲɛ fɔlɔ a ye ɲɔgɔn ye mais vraiment a tɛna voilà donc n'Ala sɔnna fana kɛnɛ bɛ na di aw ma n b'a dɔn fɛn caman bɛ yen jamana ko tɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na an mako b'a bɛɛ la donc Bokar foli b'i bolo. Ok, Bokele, Su Janfara, malgré Su Janfara, maaw sigi k'u ka baara bila ka se ka an filɛ vraiment i y'a fɔ cogoya min na ni invité sanuma an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sabula u welela kun min kama u sera ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye faamuyali sɔrɔ u ka cogoya nasira kan ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin wagatinin na k'a fɔ an donnen min filɛ nin sunkaloba in kɔnɔna na ala ka sunkalo in ta fanga di aw ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma donc k'a sɔrɔ nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye donc ka se ka a sun fɛnɛ kɛ hɛrɛ ni baden ni bonya ni karama kɔnɔna na donc ka bɛɛ lajɛlen yɔrɔ janya ka bɔ bana fɛnɛ ma a ko kɔnɔna na donc an b'o dugawu kɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen nin wagati na. d'accord Bokar kɔrɔfɔ ɲɛna an y'o de fɔ baara jɛka baara don donc vraiment an bɛ taa Bangoni na n'o ye Serifula TV a direction ba yɛrɛ o filɛ nin ye Bangoni na donc an bɛ
Ousmane Sougouré monsieur le directeur an bɛ i fo ale kɛrɛfɛ direction commerciale o bɛɛ bɛ yen ressources humaines bɛ yen caissier bɛ yen ani comptable an b'o bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɛ service la yen an b'a bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra dɔn an bɛna Moriba Bouya responsable technique Bouya Kulubali an b'a fo o tɛmɛna ka bɔ yen mun ye la production réalisation Mohamed Keita le russe Mohamed vraiment an b'a fo k'i y'a wele ko le maestro ah d'accord donc vraiment monsieur le maestro un grand merci n'o tɛmɛna ka bɔ yen Abou officiel Lassa Abou vraiment ale b'a kɛrɛfɛ an bɛ Abou fo vraiment n'o tɛmɛna ka bɔ yen mun ye Adama S Kulubali an b'a fo GMT Moussa Traoré an bɛ fana fo n'o bɔra dɔn an bɛ taa régie la cɛ ŋana 4 bɛ yen su ni tile an b'u fo wɛrɛ vraiment ko ni cɛsiri Siaka Kulubali voilà Siaka Kulubali an b'ale fo ani Koce Jara an b'a fana fo ani Didi Bokoum ani Able Daouda. Non, l'autre là, comment on appelle Abouakar Traoré, NB. Ambi Fanafo, ani ne yɛrɛ tɔgɔ ma Daouda. Donc, an bɛ tɔw ti ma sa. Ok, donc Bokele, i ye régime mɔgɔw fo, n'an y'olu fɔ sabula o fana ni foli ka kan, olu de fana bɛ si yan nɔ, min b'a to ka division kɛ mɔgɔw bɛ se ka a lajɛ sanga ani waati o ni foli ka kan kosɛbɛ. An bɛ chauffeur fana fo kosɛbɛ, donc Lamine Traoré, Seydou Diallo ani Youssouf Diallo sabula an y'a fɔ olu bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa u bɛ da bɛɛ kɔfɛ, donc vraiment o ni foli ka kan. Gardien minnu fana bɛ su ɲɛ la donc Cɛkurani Musa donc a b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn an b'a ɲinɛ min ye garde national maaw olu fana bɛ yan sanga ani waati bɛɛ la u n'u ka marifabaw ka se ka an garder donc vraiment an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn. Asa Sɛnpara Nayini an b'i fo kosɛbɛ an ka musokɔrɔba ɲumanw don mun ye Aminata Sɛnpara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ k'a fo Go Aïdara Bouaké an b'a ɲinɛ kɔ Pamina Sumunu k'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ dɔrɔn an bɛ taa Madame Touré, Janaba Konate, an b'a fɔ Mayemou Reda, Ala ka ɲinɛ Nasir Kuyatera Babi, Ala ka ɲinɛ ani foro tɔ n'o tɛmɛna ka bɔ dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka na Traoré Mahamadou Mori Côte d'Ivoire an b'a fɔ Alimami Traoré k'a fɔ Alu kuma an b'ale fana fo mun ye Baba Kure Kama ye k'ale fana fo Jerika an bɛ Jerika Kɔnɛ fo Jerika Kɔnɛ a filɛ nin ye Musabugu voilà donc Madame Traoré an b'a fo kosɛbɛ ja tamanika don n t'o dɔn fana Jelika an b'a ka baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yen an b'o bɛɛ lajɛlen fo donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna ka na la police de Zegua Baga an b'i fana fo ani la police de Kadiana an b'a ɲininka ko an b'a fana fo mun ye Suleman Jara ye policier fɛn o fɛn bɛ frontière la gendarmerie douane an b'a bɛɛ lajɛlen fo Baga tɔgɔ la ani Suleman Jara tɔgɔ la donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen merci Bakari ka kuma kun cɛ an y'o de fɔ dimanche tɛmɛnen an y'a fɔ yan Ousmane Cherif Madane Aïdara o b'a fɔ cogoya min na ko maaw ka ba Ala ka sɔn maa ko tɛ Ala ko don tiɲɛ Cherifkɛ a taara waatinin kɛ États-Unis kosɛbɛ a tora escale kɛ Sénégal a bɔra Sénégal a nana vraiment Aïdara selen yan jama bɔra k'a kunbɛn donc karamɔgɔkɛ an bɛ dugawu k'i ye vraiment Ala k'i mɛn an kɔrɔ i ka laɲini ye fɛn o fɛn min ye Ala ka a bɛɛ lajɛlen di ma i kɛrɛfɛ an b'i furumusow bɛɛ fo maintenant sans oublier les enfants donc vraiment Chérif Tidjane an b'i fo Badara an b'a ɲinɛ kɔ ani Aruna ani Iba Aïdara ani Keski Aïdara yɛrɛ denmuso fɛn o fɛn bɛ yen an b'a bɛɛ lajɛlen fo la famille Chérif an b'a bɛɛ lajɛlen fo sans oublier conseil d'administration Fadi an b'a fo k'a yirala k'a fɔ ko an bɛna don sunkalo la donc sunkalo ni vraiment débat sans langue de bois comme an b'a yira fɔ an bɛna ɲɔgiri yan ni sunkalo banna an bɛ sɔrɔ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan parce que an bɛna don sunkalo mun na vraiment an bɛna mɔgɔ mun wele ka na émission la sunkalo fɛ vraiment bon pourtant débat sans langue politique don i ka kan ka kuma dɔ fɔ mun ni sahaba bɛ bɛn voilà k'i n'i sigi politique kuma na a ka gɛlɛn dɔɔni donc vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment fɛn o fɛn bɛ an lajɛ ɛnfire an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ donc a kɛn tɛ wuli fana an bɛna don sunkalo la dɛ voilà donc vraiment Ala k'an hakili to ɲɔgɔn na voilà Ala k'an hakili to ɲɔgɔn na voilà vraiment Ala ka san wɛrɛ yira an na an bɛna don sunkaloba min na a minɛbaga ye Ala ye Ala k'a bɛɛ minɛ donc vraiment merci beaucoup a k'an bɛn voilà.